Oui, mais verset min fo ne ma banka binde ne ma ban kafri mais o ba yira o muira ça dit ne mu fo ko kafri kan ga fagade tien do wa tiente ni suratu be kafri fagali de yira mu mada alala amada kirala amada don labana ama fen haramya ala naga kira ni oya soro ambe kuma fan do drota ka fan to lafili wala kafiri be fa woni yi ka problème e bo ka problème de ni quoi yae ça dit que ala be kuma ka kuma je sanuma ba info mais e be fait ki du e be fait ka fo ko kafiri manga nga faga quoi bon c'est ça mada alala amada kirala est ce que suratu in kono la e nyebe nogo do la kono wa ko mogo faga kunye munye mi ko de nyefo nyana ni mami mada alala amada kirala amada don labana atika silamɛya diinɛ a tɛ o de pratiquer ko ka o faga quoi karamɔgɔ yali kuma in jɛlen don wa a jɛlen tɛ an ka fɔ kan jumɛn na karamɔgɔ bɛ sɔn o ma de ko tiɲɛ don karamɔgɔ i ye mun fɔ i y'a fɔ ka na n'a dalu ye n sɔnna tiɲɛ b'i bolo e tɛ se ka ne filɛ ka mun fɔ nin a wulibaga tɛ yen quoi a tɛ yen. ok sisan ni fana nga ɲɛfɔli fana ye fagali yɔrɔ musa an bolo bɛ dugu la i ka mikoro minɛ ta dɔ an ka karamɔgɔba dɔ yɛlɛna ale ka foli kɛ fɔlɔ après aw bɛ tila ka ɲɔgɔn ta kɔ i fɔlen don komi jɔ cɛ i fɔlen don karamɔgɔ wangara bɔnsɔnw aw fɔlen don ni anw donna kɛnɛ na an b'an bɛnbaw ka dafaya 7 fɔ ala m'a fɔ dɛ kira m'a fɔ dɛ wa u m'a fɔ ko o de ye tiɲɛ ye dɛ min tɛ wuli dɛ nka ko olu ka famali tiɲɛ ayiwa olu b'a fɔ ko maa kelen daba kelen fama kelen seba kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen n'an ye dafaya 7 fɔ ayiwa anw bɛ hakɛto ɲini yan fɛn jugu ni yan fɛn ɲuman o bɛɛ ka anw hakɛto yan kojugu ni yan koɲuman u bɛɛ k'anw makoto aw fɛn o fɛn filɛ paneli sanfɛ aw fɛn o fɛn filɛ golofiya kɔnɔ aw b'a bɛnbaw nɔ la an bɛnba ɲumankɛlaw an bɛnba ɲumankɛlaw ani an bɛnba siniɲɛsigilaw minnu ko k'an ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to yen k'an ka kodɔn ko wa k'an ka baara k'an ka tilen an b'olu nɔ la karamɔgɔw aw folen don kosɛbɛ aw ni jɔ bɛnbaw ɲuman ninnu minnu ye sɛnɛkoya sinfɔya minnu ye nimɔgɔniya burankɛya ni buramusoya minnu ye mɔmusoya ni mɔkɛya labɛn ka di anw ma n'a tɛ fansi jeliya ni funɛya ni garankɛya n'a tɛ fansi ni anw tɛ an bɛ a bɛnba sanuman ninnu nɔ la minnu ko maaya ye dafaɲɔgɔnya ye k'an ka dɔn k'an bɛ yen ko maa wɛrɛ bɛ yen k'an ka dɔn k'an bɛ yen ko fɛn wɛrɛ bɛ yen wa k'an ka sɔn ɲɔgɔn ta ma n'o ye ko aw ni sakoma ko an k'an tilen ɲɔgɔn ye n'o ye aw ni tile ko an ka ɲɔgɔn sutura maanifinya in kɔnɔ n'o ye aw ni su wangara bɔnsɔnw aw bɛ fo kosɛbɛ an ɲɛ gannen bɛ duguma an fana bɛ baara la nka n ye karamɔgɔ musa ye n b'a fo kosɛbɛ a ka golofiya miirilaw la hali n'a ka sɔrɔ halisa a mago bɛ min na ɲinifɛn bɛɛ ma kɛ sɔrɔfɛn ye mais n bɛ musa fo kosɛbɛ sabula n bɛ a ka video lajɛ n'o ye a bɛ kuma jamana souvent a bɛ jamana actualitéw ta walima fɛn dɔw bɛ yen diinɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kuma olu kɔnɔ k'u jɛ an b'a fo o la kosɛbɛ i n'a fɔ a yɛrɛ ka laseliw la a ye kalan kɛ Maka universitéw kɛ ka hijiw kɛ ka sɔrɔ ka silamɛya k'o bila kɛrɛfɛ ka na chrétien na ayiwa ba siri bin na bin siri ba la a bɛɛ kun ye ba ka bin du ye i bɔra chrétien na i bɔra silamɛya la ka na chrétien na i bɔra chrétien na ka na silamɛya la a bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen nka an bɛ musa fo ko an b'a ɲini musa fɛ halisa sira min n'o ye sira ɲuman ye n'o de ye n'an b'a fɔ waati bɛɛ ko yanni diinɛw ka na ko y'a sɔrɔ an bɛnbaw kun bɛ yan dɛ ko a ka na an ka taa o sira jɛlen fɛ sira min bɛ yen ni sɔsɔli tɛ min na sira min bɛ yen ni anw b'an yɛrɛ ye o golofiya kɔnɔ n'i ye bamananya fɔ i b'an ka furaw ta i b'an ka kɔmɔkow ta i b'an ka dokow ta i bɛ anw denw lamɔ cogo ta i bɛ anw denw ka mara kɛcogo ye ko a ka na an ka taa o mara in sira fɛ a ka na an ka taa so ko n'i ko silamɛya tɛ tiɲɛ ye ka taa chrétien na i bɛna ye k'a fɔ fɛn bɛ o kɔnɔ la e sɔnna o ma de n'o tɛ i b'a ye k'a fɔ Sulema Usani Demba a bɛɛ ye filamuso den ye
donc karamɔgɔw n bɛ musa fo kosɛbɛ vraiment mɔgɔ min don dugukolo a bɛ taa ni musa ye dɔɔni musa b'a fɛ ka na fɛn dɔ de fɔ f'a ka sɔn a ma k'a fɔ ko kametiw tɛ sɔn o ma parce que hakilina ɲuman de bɛ musa la a b'a fɛ k'a fɔ mais livre fila in gafe fila min bɛ musa bolo a b'u dɔn kojugu wa a b'a dɔn k'a fɔ ko olu n'an ka golofiya ayi kana siga la sira fila tɛ taa ni ɲɔgɔn ye mais bɛn ka di musa ye kelenya ka di musa ye golofiya ka di musa ye hali n'a ka sɔrɔ halisa dɔɔni m'a jɛ yalasa a ka tugu a bɛnbaw la donc dugukolo a bɛ taa n'a ye dɔɔni masajan i bɛ woro bɔ i bɛ bakɔrɔn sa ne bɛ taa di musa ma sira kɔrɔ ne tɛmɛtɔ la a b'a fa ka bɛnbaw jansa n'a ye aw foli don karamɔgɔ i binna kan dɛ karamɔgɔ i folen don karamɔgɔ ma o tɛ karamɔgɔ Kumi Jose i folen don k'i bolo fila kɔrɔta k'i fo k'i waleɲuman dɔn o tɛ patwa la yɛrɛ yɛlɛna denmuso an b'a i folen don o tɛ k'aw fo k'aw bolo kɔrɔta kemitiw n'aw bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn kunnafoni ɲuman bɛ yɛrɛya bɛ ye ka banbakɛ fo a ka lasagoni na ka Madesiki fo masajan k'i fo k'i bolo kɔrɔta Kumi Jose kuma ɲana kojugu mɔgɔ ka k'i yɛrɛ ye o de ɲɔgɔn tɛ quoi ka Laren fo n'o ye ne ma ale tɔgɔ dɔn kosɛbɛ ɲɛba de don wa Laren ɲɛba k'i bolo kɔrɔta golofin yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka kuma laban jɔn ma n'o ye ne ka président yɛrɛ ye a bɛ lase la a b'a seko la a bɛ ka golofidenw lawuli tɔnɔ tɛ nata tɛ ka tiɲɛ yɛrɛ bɔ ka waraka k'a da n'i y'a mɛn bibolo n'i y'a mɛn kuranɛ nin bɛɛ nana di anw ma anw yɛrɛw ta npamuru t'a kɔnɔ anw yɛrɛw bɛnbaw ye minnu sɛbɛn kɛlɛ t'a kɔnɔ anw bɛnbaw ye minnu sɛbɛn aya sinankunya bɛ yen k'a kɛ ka bɛn sinsin ka nimɔgɔninya bɛ yen ka bɛn sinsin ka tanamaɲɔgɔnya bɛ yen ka bɛn sinsin yɔrɔ ni bɛn yɛrɛ ma ban kɛla o sango k'a fɔ ko ka npamuru ta ko ka fagali kɛ donc fagali t'anw ka sɛbɛnfɛnw kɔnɔ quoi an ka segin an ka k'an yɛrɛ ye ne tun b'a ɲininkali kɛ musa la yala ala ye min ye bɛɛ dan n'a filɛ ka kuma ni papiye in kɔnɔ silamɛw tɔgɔya la aya kɛlɛ kɛra minnu fɛ ni ala bɛ k'a fɔ olu ma k'olu binna silamɛw kan de olu ka sɛbɛnfɛn bɛɛ min b'a jira k'a fɔ ko anw ni silamɛw kɛlɛla nin don kɛlɛ daminɛna nin cogo de la kɛlɛ tɛmɛna nin cogo de kan i komi silamɛw bɛ k'u ta ɲɛfɔ cogo min na parce que n'i y'a ye sɛbɛnfɛn min bɛ fɔli kɛ dɔrɔn o ye kuranɛ dɔrɔn de ye ale kelen pe de bɛ kuma nka ale ni mɔgɔ kɛlɛla olu ka kuma tɛ fɔ olu kumakan tɛ mɛn ale kelen pe de bɛ na u ye n kunbɛn sirakun na u ye n bugɔ sirakun na wa n ye n ta de sara ale de kasikan bɛ mɛn nka ale ni minnu sera ɲɔgɔn ma dɛ i t'olu kasikan mɛn i t'olu kumakan mɛn olu de jo b'a la wa olu jalaki bɛɛ wa kuranɛ kelen de bɛ ko kasi la don o don ko ne de bugaka kɛra n ma bin kɛra n kan n ye n ta de sara o tɔw ta bɛ min a dun bɛɛ kɛra ale ala de ɲɛna aw folen don karamɔgɔ k'aw bɛɛ fo ka bɔ kuma kɔnɔ ka lamɛnli kɛ quoi o tɛ el presidente avo el presidente nin ka presidente ye n'ale kumana dɔrɔn o y'a bannen quoi i folen don la yɛrɛ mɛn ale y'a clôturer ka bamanan walejuw fo ne de ye Kumi Jose Musa ni ɲa kun b'a ka video la ale de don n delila k'a ka video ye ko a ye silamɛya ɲɛɲini ka chrétien ɲɛɲini k'a bɛ folonfilan kɔnɔ ayiwa basi t'a la se n'a sɔrɔ folonfilan fɛ n kɔni b'a dɔn si in kɔla ka fisa kɔla mini a bɛ problème yɛrɛ mun ye bɛnbakɛ ale tɛ sɔn a tɛ sɔn de quoi bɛnbakɛ n'i ye kuma fɔ a b'a fɔ k'ale y'a ta de fɔ quoi masajan i nɛminɛ ko i mana digi cogo cogo tɛ kuma bilen karamɔgɔ ni masajan kɛra ka kan i nɛminɛ i mɛn o mɛn ɲɛɲini na n'i na se dandugu dun la donc aw folen don a ye folen don musa sera so quoi a sera balimaw fɛ yen a sera golofiɲɔgɔnw fɛ yen ka karamɔgɔ Kumi foli belebele b'i ye i ye laseli minnu kɛ nin ye siga t'a la anw bɛnbaw ye ko dɔn ka ko kɔrɔ dɔn ka ko to ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to o bɔra olu de yɔrɔ ne ka présidente yɛrɛ ko golofina ko gafe tɛ yen sɛbɛnni tɛ yen nɔ ladala ko tɛ yen laɲini tɛ yen nɔ mun n'a bɛ fɔ k'a fɔ k'i ka bamuru ta ko ka kantigɛli kɛ a tɛ yen an bɛ yɛlɛn ka taga depuis Égypte antique dɔ fɔ tɛ yen n'i taara les 42 lois de la Mate kɔnɔ i bɛ taa livre des morts i bɛ taa golofinw ka fɛn tɛ yen nɔ
tagabolo te ko mun b'a f'i ɲɛna k'i ka muru ta k'i ka maaw faga ko f'u ka sɔn i hakilinata ma a tɛ yen ko aw ye maaw faga f'u ka sɔn aw ta ma o kuma tɛ golofinna quoi i b'o mɛn kerecɛnya de kɔnɔ silamɛya de kɔnɔ o ta anw ka tagabolo ye quoi anw bɛɛ ko ni mɔgɔw filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma jeliw sigilen don o kama i y'a faamu olu b'o sira tɔgɔma jeliw bɛ yen funɛw bɛ yen conflit o ɲɛnabɔbagaw bɛ yen n m'a fɔ kɛlɛ kun tɛ kɛ dɛ mais anw bɛnbaw ma kɛlɛ soutenir olu ko de ko ni maaw fɔra ɲɔgɔn kɔ ko ka sigi k'a fɔ ko de ye damu ye bɛn bɛ kɛ o cogo de la ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan non la présidente y'a fɔ cogoya min na anw fɛ yen muru ta i k'u kantigɛ hali kantigɛ cogo a suguya bɛɛ bɛ fɔ k'i ka muru kɛ k'u gosi u kan na gɔnɔ filenni ni ka fɛn ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔw an ka ɲɔgɔn faamu quoi k'a fɔ Musa ɲɛna dɔrɔn Musa kuranɛ hayaw f'an ka faamu ko kuranɛ jiginna chronologie de b'a la quoi suraw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ cogoya min na jigin dati o de chronologie ye dati jigin dati de b'a la maintenant ne e ni ne ye nin bɛɛ fɔ o ni mɔgɔ min bɛ ka suratu tawba kalan n'i taara i kan t'o tigi ma ko la suratu bakaraw kɔnɔ ou bien ka taa fɔ ko lakum dinikum waliya dini ou bien la ikraha fi dini olu tɛ se ka ta en compte suratu tawba kɛrɛfɛ suratu tawba ye suratu laban minnu jiginna de ye quoi o y'a sɔrɔ fanga bɛ silamɛya la a ma négocier o wagati quoi négociation kun tɛ yen i bɛ silamɛya kɛ ou bien i bɛ faga i bɛ don sagona da fɛ ou bien i bɛ faga voilà donc e ni ne ye opposé non parce que yɔrɔ mun ye ɲuman ye e bɛ k'o kalan mais ne bɛ ka juguman yɔrɔ mun kalan e tɛ fɛ ka sɔn o ma ne dun fana bɛ ka kalan kuranɛ de kɔnɔ ne y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko lakum dinikum waliya dini ne b'a f'i ye n ko n sɔnna o ye tiɲɛ mais ne bɛ taa ne ye suratu tawba kɔnɔ i fana tɛ se k'o sɔsɔ mais i ka lakum dinikum waliya dini suratu tawba b'o wuli i ka la ikraha fi dini suratu tawba b'o wuli quoi donc an ka kuma hakilimaya kɔnɔ an ka kɛ kodɔn baro ye quoi o kosɔn dugukolo i folen don ne ka karamɔgɔ Musa nana n'i y'a ye Musa nana haya in nɔfɛ parce que matigi Yesu Mariya ka kisa bɛ faamaya kɔnɔ chrétien kɔnɔ donc o yɔrɔ de la a nana bon e b'a dɔn masajan ninnu ye denmisɛnninw u tulo ka gɛlɛn u tɛ olu tilelama de u tɛ pan dugu kɔnɔ k'a ka jɔ n'o tɛ a ye i kun bɛ ne karamɔgɔ vraiment n terikɛ Musa ye e kun bɛ Musa fɛgɛ yɔrɔnin na sabula Musa ye silamɛya de bila ka na chrétien na fɔ bɛɛ ka da o la wa Musa yɛrɛ da de o sɛmɛntiya ni Musa y'o fɔ maintenant Musa haya min bɛ kuranɛ kɔnɔ ko bɛ maga chrétien fa dɔ la ko bɛ se ka chrétien fa dɔ nkalontigiya walima ka jogo jugu dɔ fɔ chrétien yɔrɔ dɔ ma obligatoirement Musa bɛ na o yɔrɔnin de kama donc masajan y'o yɔrɔ de faamu k'a fɔ k'a bɛ sira da Musa ye Musa micro bila i folen don dugukolo i bɛ taa ni Musa ye dɔɔnin. Ok, vraiment ngolofindenw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. i ko Musa ye chrétien de ye an bɛ kɛlɛ sura an bɛ don ni fɛn ye Musa k'o yɔrɔ ɲɛfɔ an ɲɛna un peu silamɛya sira kan Musa ni bible b'i bolo n'i bɛ se ka Matthieu 10 ka a daminɛ chapitre 34 la ka taga 37 la n'i bɛ se k'o kalan an ye k'o ɲɛfɔ an ye quoi an ka kuranɛ to yen dɔɔnin i k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko an bɛ kuma minnu fɔ a bɛ diinɛ in bɛɛ de kɔnɔ quoi diinɛ ninnu n'an ka golofinya u hakilinaw tɛ kelen ye wagati mun na diinɛ ninnu nana fanga de tun b'u la agression u ye agression de kɛ quoi o tɛ sɔsɔ cogo t'o la quoi u ye mun kɛ Europe africains de tɛ diinɛ dɔn Europe tuma min na l'église avait le pouvoir Galilée ko dugukolo bɛ ka munumunu dɔrɔn u y'a minɛ k'a kantigɛ au Moyen Âge o ma mɛn o tɛ san miliyari ko ye c'était au Moyen Âge a ko dɔrɔn ko dugukolo bɛ ka munumunu el présidente kana i ka hakilina fɔ dɔrɔn ko dugukolo bɛ ka munumunu dɔrɔn u y'a minɛ k'a kunkolo tigɛ o ye église ka baara de ye dɛ. a tɛ tɛmɛ o kan. Matthieu 10:34 parce que a ye siyansi fɔ a ye tiɲɛ fɔ o dun an bɛ o de kan bi. I b'a dɔn a faga kun ye mun ye parce que livre ninnu b'a fɔ ko dugukolo fɛnsɛnnen don ale nana ko hɔrɔn don k'a bɛ munumunu a ye gafe kɔnɔ kuma contredit quoi a faga kun filɛ dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Musa i bɛ se ka Matthieu 10 k'a daminɛ 34 la ka taa 37 la an b'a daminɛ. A b'a fɔ ko aw kana miiri k'a fɔ ko ne nana ka hɛrɛ kɛ dugumakolo kan ne nana ni n pan de ye. Npa ye mun ye npa o ye mun ye.
o ye bamuru ye pamuru a fɔ pamuru n'i ko ba a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko kalan chaise don quoi awɔ n y'a kalan version min na o y'a traduit o cogo la quoi sisan dɔ ye ɲɛfɔli kɛ karamɔgɔba dɔ donna ka ɲɛfɔli kɛ o yɔrɔ in b'a fɛ ka a yirila k'a fɔ a ye min fɔ o cogo de don ne tɛ mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ min bɛ don walasa k'a yira k'a fɔ ko défaut tɛ kuranɛ la n y'a faamu voilà mɔgɔ tɛ se ka kuranɛ anw fɛ yen yɛrɛ Musa kuranɛ yɛrɛ tɛ se ka défend anw fɛ yen nɔ quoi parce que yan nɔ kuranɛ kalannaw dɔrɔn de tun bɛ yan kuranɛ c'est-à-dire hafizuw bɛ yan nɔ i b'a suratu ni verset fɔ tu t'a ɲini yɛrɛ u b'a f'i ɲɛna tout de suite mais komi an bɛ 6 heures du matin na mɔgɔ caman bɛ sunɔgɔ la sinon anw ka panel sanfɛla la n'i b'a dɔn kosɛbɛ i b'a ye hafizu de ka ca anw ka panel kan a caman de bɛ yen nɔ maintenant an tɛ yen nɔ sisan nɔ Matthieu 10 ka 34 ka taga 37 la donc n'an bɛ fɛ ko yɔrɔ walawala an ye quoi i komi diinɛ ninnu nana bɛn de kama ani kelenya de kama ok sisan o Matthieu 10:34 in ni ye ale kalan o kuma la n'i bɛ ka taa ɲɛfɛ i bɛna ye k'a fɔ a bɛ kɔrɔ min di o de ye ni aw donna kerecɛnya la o t'a yira k'a fɔ ko aw bɛna hɛrɛ de sɔrɔ nin diɲɛnatigɛ in kɔnɔ yan nɔ pan de bɛ ta aw kama k'aw faga aw bɛna kɔniya aw bɛna gɛlɛyaw sɔrɔ a bɛ fɛ k'o de fɔ quoi i m'a ye a bɛ fɛ k'o de fɔ a ye mun fɔ tɛ dɛ bon diinɛ problème de ye nin ye Musa n'i taar'i sigi k'i miiri dɔrɔn i bɛ ko caman faamu quoi diinɛ problème ye fɛn kelen de ye quoi a bɛ fɛ ka mun fɔ aw de b'o fɔ quoi i n'a fɔ Ala tun bɛ fɛ ka mun fɔ a ye mun fɔ ko tɛ dɛ sinon a ye mun fɔ yan o jɛlen don quoi a ko ale mana ni hɛrɛ ye dɛ ale nana ni bamuru de ye quoi ka denw ni faw fara ka baw ni denw fara i bɛ se k'a bɛɛ kalan quoi k'a daminɛ 34 la ka taa 37 la ainsi de suite i b'a ye k'a fɔ il est venu pour diviser i y'a faamu maintenant e ko non k'a bɛ fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ la a bɛ fɛ k'a fɔ de aw tɛna hɛrɛ sɔrɔ dugukolo in sanfɛ hɛrɛ b'aw ɲɛ de ni aw salen kɔfɛ i m'a ye c'est-à-dire qu'ale nana a ye bamuru souligner a ye bamuru yɛrɛ de citer bamuru c'est-à-dire qu'il est venu pour régner l'épée n'o ye bamuru fanga ye ka n'o sigi ka denw ni faw fara ka denw ni baw fara ka kɔrɔw ni mais ne e y'o ɲɛfɔ sisan tellement que e bɛ diinɛ kɔnɔ e bɛ fɛ k'a fɔ ko non aw m'a faamu Ala ka laɲini kun ye mun ye Ala ka laɲini Ala tun bɛ fɛ o de ye Keto fait si la ren sigata son dugukolo ka kɔrɔ fo ka sɔrɔ i ka foli kɛ la ren sigata i ka foli kɛ sigata n'i bɛ micro kɛrɛfɛ i ka micro dayɛlɛ i ka foli kɛ la ren o tɛ karamɔgɔ aw bɛɛ foli ne karamɔgɔ dugukolo bɛ se ka a y'a laseli continuer a kɛ to parce que n bɛ la circulation na ok voilà n bɛ transport en commun na donc n bɛ profiter ka foli kɛ joona n bɛ foli daminɛ n y'a reine mère ma a deɛ Samuel ma reine mère i foli don karamɔgɔ Mades karamɔgɔ dugukolo karamɔgɔ Kumbi Jeso i foli don Golofi i foli don dugukolo balimakɛ foli b'i ye bon o tɛ pa an bɛ se ka wa quoi merci. foli don ok la ren ba i foli don merci donc Musa n'a ka cɛ bɛ se ka tɛmɛ n'a ye dugukolo bɛ se ka tɛmɛ n'a ye karamɔgɔ dugukolo kuma b'i bolo tɛmɛ n'i ka fɔli ye ale bɛ sisi la fɔlɔ Musa ni lase dɔ b'i bolo i bɛ se ka tɛmɛ n'a ye ou bien jɔn de tun bɛ yen voilà sɔni dugukolo ka na voilà donc sisan ne bɛ fɛ ka min yira Yesu nana ni fɛn dɔ de ye fɛn min bɛ kɛ sababu ye i b'a ye k'a fɔ bamuru bɛ se ka ta aw kama aw fa bɛ se ka ban aw la aw ba bɛ se ka ban aw la mɔgɔw bɛ na aw kɔniya verset dɔ yɛrɛ b'a fɔ ko mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ na aw faga a bɛ k'u kɔnɔ k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ ka Ala de sago kɛ o ye min bɛ différence fitinin min bɛ ne ni karamɔgɔ dugukolo cɛ o de ye ne b'a fɛ de ka Bible versetw fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka bɔ ni faamuya dɔ ye quoi mais Musa est-ce que
oye e ka soria est-ce que a fait nous ala makuma wa bon ni ala kumana ka fo ka verset ou sebe ka suratu ou sebe bon mu sebe na e ko ke e to ta en compte que e rebi ka hakilina were bo akono kwa o de be gele adoni kwa ça dit abina fo mu kumana o tise kumala kanya au ka corriger kwa ote abina fo ne bolo silamɛw de bɛ kuranɛ ɲɛdɔn kerecɛnw de bɛ bibulu ɲɛdɔn kamitiw de fana bɛ an fakɔrɔw ka sira ɲɛdɔn karamɔgɔ musa o de ye erreur ye o aw ɲinara k'a fɔ ko minnu bɛ kamitiya la ko pasteur kɔrɔw b'a la alimami kɔrɔw b'a la bon ne nana kamiti alimami kɔrɔ sigilen sɔrɔ ko non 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 k'o tɛ silamɛya ɲɛdɔn yɔrɔ i filila a bɛna fɔ e ye silamɛya kalan ka tila ka taa kɛ kerecɛn ye n bɛ exemple ta e kan sisan dɔ ka taa sigilen sɔrɔ sa k'a fɔ non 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 i ye kerecɛn de i bɛ kerecɛnya de ɲɛdɔn i tɛ silamɛya ɲɛdɔn yɔrɔ a bɛ fili la awɔ mɛ ne ka kerecɛnya dɔnniya ni silamɛ in ka silamɛya dɔnniya ani e fɛnɛ ka fakɔrɔsira dɔnniya ninnu si tɛ minɛ maakɔrɔbaw ta de bɛ minɛ ayi i ma ne ka kuma faamu n ko fili ye mun ye maakɔrɔbaw ta to yen fɔlɔ n ko fili ye mun ye ka dɔ ye diinɛ dɔ la k'a fɔ k'a tɛ diinɛ dɔ in ɲɛdɔn n ko de ye fili ye quoi a bɛna fɔ n'i nana kamitiw fɛ yen sa k'a fɔ aw bɛ kamitiya de ɲɛdɔn aw tɛ silamɛya ɲɛdɔn bon n ko de ye fili ye quoi ka da kan pasteur bɔra kamiti pasteur kɔrɔlenw bɛ yen alimami kɔrɔw bɛ yen bon i tɛ se ka na i kanto olu ma k'u tɛ diinɛ dɔn quoi ou bien u m'a faamu quoi tu peux pas dire ça o la ne kan t'o ma ne kan tɛ k'a fɔ i n'a fɔ ni mɔgɔ min ye kamiti ye o tɛ silamɛya ɲɛdɔn ne kan t'o ma dɛ ne kan bɛ min ma i mana silamɛya ɲɛdɔn cogo o cogo n'i sera kuranɛ verset dɔ ma maakɔrɔbaw de bɛ yen minnu y'a walawala a bɛ fɔ o ma ko almufassirun minnu ye kuranɛ tafsirukɛlaw karamɔgɔ n ko bɛɛ ye arnaque o de tɛ mɔgɔ ko ye olu ni ala ma kuma o mais olu ka waati ka surun les savants musulmans i k'a faamu dɔrɔn musa o bɛɛ de ye problème ye o i k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ k'o ye mɔgɔ dɔw de ye élection o ye a bɛna fɔ an ka élection kɛ ka président sigi dɔrɔn mɔgɔ dɔw de ye diinɛ kalan kɛ dɔrɔn olu bɛ yɔrɔnin dɔw walawala olu bɛ bɛn fɛn kan i n'a fɔ académie la sisan nɔ tubabukan na n'an bɛ bɛn ka mot dɔ sigi yen nɔ ka kɔrɔ di mot dɔ ma c'est juste ça c'est pas parce que minnu bɛ tafsir ni sababu nuzul ni tafsir ko kuma ninnu minnu bɛ tafsir k'a walawala c'est des gens et Musa ou ni ala ma kuma ko ye c'est des gens comme toi kalan dɔrɔn de don donc kalan in ye mɔgɔ ko de ye quoi an bɛ fɛ k'o de fɔ o de walawala aw ye dɔrɔn k'a fɔ ko ala ma kuma u fɛ quoi donc a sɛbɛnni bɛ cogoya min na sisan nɔ n'e ko k'e bɛ n'i ka walawalali i ka hakilina di i b'a dɔn tafsir la i b'a dɔn hali tafsiriw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ on est d'accord ne ye tafsir ta sisan nɔ ka taga ibun kasir kɔnɔ ka taga jalaleni kɔnɔ sisan nɔ i b'a sɔrɔ fɛn baden bɛ yen nɔ tafsir kɔrɔw la u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. awɔ caman bɛ yen. bon c'est pour te dire que fɔɲɔgɔnkɔ bɛ fɛn mun kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye ko mɔgɔ hakilina de y'o ye quoi o ye mɔgɔ hakilina de ye quoi o tɛ se ka kɛ créateur dɔ kumakan ye ou bien Dieu o tɛ se ka kɛ fɛn dɔ ala dɔ kumakan ye ou bien créateur dɔ kumakan ye quoi parce que fɔɲɔgɔnkɔ camanba de bɛ tafsir kɔnɔ donc n'i ko k'i bɛna tafsir ta sisan k'i b'o kɛ référence ye non mais fɛn mun sɛbɛnnen don de n'a jɛlen tɛ i bɛ se k'a fɔ k'i b'o walawala mais fɛn mun jɛlen don k'i ka bamuru ta i ka mɔgɔw faga ne e ko k'i b'o walawala n ko i bɛ mun walawala yen nɔ ne nakun tɛ ka hɛrɛ ye ne nakun ye ka denw ni faw fara ka faw ni denw fara ka épée régner jagoya bon ne e ko k'e b'o yɔrɔ walawala anw ye k'anw m'o faamu ko fɔ dɔ ko walawala an ye problème b'o yɔrɔ la fɛn mun jɛlen don k'e b'o walawala quoi. karamɔgɔ dugukolo a ye siga taga micro minɛ voilà ijo Musa an ma karamɔgɔ dugukolo kana se ne yɛrɛ y'a essayer ma se o ne fana ye siga ta la jigin ne tɛ a tɛ ka se c'est bon problème ye mun ya karamɔgɔ fo i k'a dɔn de ko tafsir ninnu bɛɛ ye arnaque de ye quoi diinɛ kɔnɔ quoi tafsir kɛla ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ ye de erreur bɛ yɔrɔ minnu na ka erreur corriger tafsir kun bɛɛ filɛ nin n'i ye tafsir ta sisan Jalalain ni Ibn Kasir i b'a sɔrɔ n'u ka tafsiriw kalan u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ donc o ye fɔ ɲɔgɔn bɛ fɛn mun na ça c'est humain ça vient pas d'un créateur donc créateur ka kumakan na
déjà ni ye fɔ ɲɔgɔn kɔ yen nɔ dɔrɔn y a un problème, y a un grand problème. Donc fɛn minnu jɛlen don n'aw tilara k'a fɔ k'a b'olu walawala mɔgɔw ye k'a b'olu ɲɛfɔ problème b'o yɔrɔ la. A b'i n'a fɔ sisan ni ne ko n ka a ye wuli a ka mɔgɔw faga mɔgɔ minnu ma da ala ko la u ma da kira ko la u ma sɔn silamɛya ma a ye wuli a k'u faga. A ye wuli a k'u faga. Ne y'o fɔ sisan nɔ. Ne n'o fɔ sisan e mana fɔ k'i b'o walawala ne. Karamɔgɔ y a un problème. C'est que moi j'ai un problème ou toi tu as un problème. Ne ko e ma sisan nɔ ko a ye bɔ n'a ye kamitiw sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ aw k'u faga. E mana fɔ k'e b'o walawala non dugukolo ka laɲini kun tɛ o ye a tun bɛ fɛ k'a fɔ de ko na aw n'u bɛnna n'u y'u ɲɛjugu bɔ aw la aw fɛnɛ ka muru ta o kama ou bien n'u ye marifa ta aw fɛnɛ ka marifa ta. Bon karamɔgɔ yɔrɔ ça c'est un problème. Bon ala dun ko k'ale ka kuranɛ hayaw jɛlen don explicite bien exposé ko kuranɛ haya ninnu k'a jɛlen don pas ale kumakan jɛlen don pas. Ni dɔ nana ka na hakilina fo la yɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɔɔni. D'accord, bon, karamɔgɔ dugukolo sisan. Dugukolo ne tun b'a fɛ an ka kan dɔɔni di Musa ma tan dɛ. Musa b'a fɛ ka min fɔ réellement anw k'o lamɛn tan dɛ. Voilà, ne b'a fɛ ka min fɔ réellement. Baw deli yɛrɛ karamɔgɔ an tɛ sɔn nin ma dɛ mais an ka Musa lamɛn tan dɛ baw deli yɛrɛ de n bolo bɛ dugu la aw folen don. Voilà, ok, merci beaucoup. N b'a fɛ ka min fɔ réellement n bɛna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan miniti 1 ni tila ɲɔgɔnna kɔnɔ. Kuranɛ défaut baden b'a kɔnɔ. Bibulu fɛnɛ défaut baden b'a kɔnɔ. Kamitiya fɛnɛ défaut baden de b'a kɔnɔ. Nka an ka baara kɛ ni an hakili ye parce que ala ma kuranɛ ninnu di an bolo n'an bolo ma a ma bibulu di an bolo n'an bolo ma nka a ye min di an ma direct la ni a m'o di mɔgɔ ma o k'o d'a ma o ye hakili de ye. O la an ka baara kɛ ni an hakili ye an k'a lajɛ fɛn minnu b'a kɔnɔ ni olu an bɛ se ka da la k'o ye fɛn ɲumanw ye an ka baara kɛ ni olu ye. Nka k'a fɔ sisan fɛnɛ ko kamituw ka nin yɔrɔ in ye défaut ye k'a sɔrɔ o tɛ défaut ye o man ka kɛ défaut ye. K'a fɔ fɛnɛ ko silamɛw ka nin yɔrɔ in ye défaut ye k'a sɔrɔ o tɛ défaut ye o fɛnɛ man ka kɛ défaut ye. K'a fɔ fɛnɛ ko chrétienw ka nin yɔrɔ in ye défaut ye k'a sɔrɔ yɔrɔnin fɛnɛ tɛ défaut ye o man ka kɛ défaut ye. Wa kamiti silamɛ chrétien ninnu bɛɛ lajɛlen o kuma la u bolo falen don hɛrɛ la ni u ye ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to. Kamiti ni chrétien ni silamɛ u bɛɛ lajɛlen bolo fara bɔnɛ na ni u kɛra kojugukɛlaw ye. Ne ma don walasa k'a yira k'a fɔ kuranɛ fili t'a kɔnɔ kuranɛ fili b'a kɔnɔ bibulu fili b'a kɔnɔ nka n donna de k'a yira k'a fɔ ko silamɛya bɛ mɔgɔw faga walasa u ka don silamɛya la. N ko o yɔrɔ in de ne tun bɛ fɛ ka n ka ɲɛfɔli fara o kuma la aw t'a kan walasa a ka kɛ fɛn ye choix bɛ to bɛɛ bolo. Ne ka kuma bɛɛ de filɛ nin ye n ka foli bɛ karamɔgɔ dugukolo n ka foli fana bɛ aw tɔw bɛɛ lajɛlen ye. Karamɔgɔ kana bɔ kuma kɔnɔ fɔlɔ a ye i b'an bolo kɔrɔ yan bi kɔni an b'an profiter kosɛbɛ. Kamitiw ka défaut min bɛ kamitiya kɔnɔ a kun ka d'an ye i ka au moins an kana taa yɔrɔ jan i bɛ 3 ɲɔgɔn fɔ o la an b'a lajɛ k'o corriger. I komi anw de fɔra an bɛnbaw kɔ anw de b'an bɛnbaw nɔ la anw faw n'an mɔkɛw nɔrɔbila y'anw de y'an bɛnbaw falen. N'olu ye erreur min kɛ kamitiya kɔnɔ k'o ye fiɲɛ ye anw b'o la tilen bi anw bɛ kɛnɛ kan yan bi olu kɔni taɲana olu soma yɛlɛmana pardon olu ti yan mais anw de y'olu falen anw de b'olu nɔ la anw de b'an bɛnbaw nɔ la u ye fili mun kɛ dɛ i b'o fili fɔ anw ɲɛna anw b'a la tilen yan nɔ anw de bɛ diɲɛ in kɔnɔ yan bi n'o ye sunkun kɔnɔna ye anw b'o fili la tilen karamɔgɔ anw ka kamitiya kɔnɔ fili mun b'a kɔnɔ i ka saba fɔ an ye an tulo b'i la. N bɛ se ka fili fɔlɔfɔlɔ min fɔ a kɔnɔ o ye kamitiya yɛrɛ a ma lakana k'a di an ma k'a fɔ ko kamitiya yɛrɛ kow ye nin fɛn de ye. I bɛ taa sɔrɔ o kuma na ni chrétienw ta sɛbɛnna olu ma bɛn a la silamɛw ta sɛbɛnna olu ma bɛn a la olu dun bolo kurulen bɛ fɛn dɔw la. Kamitiw bolo kurulen tɛ fɛn dɔ la k'a fɔ ko nin de ye kamitiya ye wa o kuma la an b'a kɛ nin kɛcogo in de la ne bolo
talen ɲɛfɛ aw yɛrɛ kamitiw fɛnɛ aw bena tila ka fɔfɔ ɲɔgɔn de i n'a fɔ silamɛw fɛnɛ fɔfɔra ɲɔgɔn cogo min na ka dɔ kɛ alimami karisa ye ka dɔ kɛ alimami karisa ye parce que yɔrɔ dɔ ma yira quoi k'a fɔ ko kamitiya in a ta yɔrɔ de ye nin ye. karamɔgɔ est ce que e b'anw lamɛn kosɛbɛ parce que moi je pense que e tɛ foyi kalama nin ko la donc ne ni e ka baro an b'a ɲɔngiri yan i kun ko défaut bɛ kamitiya la ne ko n ko anw de kɔni y'an bɛnbaw falen anw de b'u nɔ la n k'i ka défaut 3 fɔ an k'a lajɛ ka défaut ninnu na anw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko fili b'a kɔnɔ anw b'a la tilen quoi ka d'a kan anw ka kamitiya tɛ ala kumakan ye kira kumakan tɛ anw ta ye maanifin hakili de ye ni fili mun b'a kɔnɔ anw b'a la tilen siga foyi t'a la mais karamɔgɔ kuma dir'i ma i ma se ka fili kelen fɔ kamitiya kɔnɔ o yɛrɛ o bɛ ne rassuré kosɛbɛ dugumamɔgɔw yɛrɛ y'a mɛn kuma dir'i ma i ko ko livre t'an bolo ou bien an ma bɛn kelen fɛn dɔ i ma se ka défaut kelen fɔ mun bɛ kamitiya kɔnɔ quoi mais ni kuma di ne ma silamɛya kɔnɔ ne bɛ se ka 100 fɔ chrétien kɔnɔ ne bɛ se ka 100 fɔ mais e ma se ka défaut kelen kamitiya kɔnɔ e ma se yanni ka caman fɔ an b'a yira musala de k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ n'i y'o fɔ dɔrɔn réseau sanfɛ n'i y'o fɔ jama na dɔrɔn i b'a ye i bi ala dɔgɔya bibulu kɔnɔ i b'a dɔgɔya kuranɛ kɔnɔ sabula an ko an ka maaya hakili an ka maaya mara kɛcogo an ka maanifinya kɔnɔ fɛn dɔw bɛ olu kun bɛ kɛ nka fɛn dɔw bɛ nɔ ni o kɛcogo n'o ma bɛn o bi yɛlɛma maintenant n'i nana an ka maaya kɔnɔ k'i b'o o suma i n'a fɔ chrétien y'a kɛ ala y'a ye cogo min na ko fɛn min y'a kɛ yan i n'a fɔ silamɛw y'a kɛ ala y'a ye cogo min na ko fɛn min y'a kɛ ko de ye o ala ye i b'a ye k'a fɔ o ye fili ye ne ka du mara kɛcogo o bɛ se ka kɛ e musa ka du mara fili ye i n'a fɔ sisan lamala i bɛ taa sɔrɔ ne denw tellement burusi kɔnɔ anw ka taabolo kɔrɔ b'an bolo i bɛ taa sɔrɔ guloki yɛrɛ donni anw kana o ye baara ye i bɛ taa sɔrɔ an ka musokɔrɔbaw hakɛto bɛ bɔ na olu si bɛ biri bara fu bara kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ an ka npogotigininw minnu fura ma ci fɔlɔ u si jɔlen don can nka anw t'a dɔn ko hali fiɲɛ tɛmɛna bon maintenant sisan alors que n'i taara n'o ye wahabiya du dɔ kɔnɔ ni subhanalahi ma fɔ a safurulahi bɛ fɔ c'est à dire que tile bɛɛ bɛ fɔ ala kan fɔ la donc i b'a ye k'a fɔ ni k'i bɛ alaya suma maaya la i bɛna ala dɔgɔya musa o yɔrɔnin fili bɛ aw sɔrɔ sabula farafinya an bɛ ka kamita min fɔ peut-être le mot kamit o bɛ se ka maa dɔ tɔɔrɔ mais n'i ko ko farafinya ko ne kan ka yaaya kɛ ne b'a dɔn k'a fɔ ne ye bɛlɛduguka ye ne b'a dɔn k'a fɔ anw fɛ yen anw ɲɛ bɛ yɛlɛ doko la ka b'o la ndomongo la ka na kɔmɔko ni fɛn na bon maintenant n'i y'o jɔsenw ta k'o lajɛ musa i bɛ n'a ye k'a fɔ ko o tɛ ala ko ye o tɛ kira ko ye mais o ye anw yɛrɛ ye maanifinya lakile baara minnu di ni olu kun y'anw ka lakananilaw ye n'olu kun ye anw ka bilasiralikɛlaw ye i b'a ye k'a fɔ ko nkalon foyi kun tɛ o la anw fɛ yan hali n'a ka sɔrɔ o ye nkalon ye diinɛw kɔnɔ donc ni k'i b'o o ni diinɛw ta comparer a ka gɛlɛn musa sɛbɛnni a bɛ bɔ maa dɔ de kun na n'a b'a sɛbɛn o de la an bɛ ɲininkali kɛ ko kuranɛ min filɛ a bɔra sanfɛ ka kɛ duguma ba wa silamɛw b'a fɔ ko ayi bibuli a bɔra sanfɛ ka ci dugu la wa u b'a fɔ ko ayi nka maa dɔ de ko karisa y'a fɔ karisa ninnu ye o y'a ta k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ nin ye walima macɛ y'a fɔ ka da nin yɔrɔ in kan walima etiɲɛni y'a fɔ ka da nin yɔrɔ in kan o fana sɛbɛnlen bɛ i b'a ye k'a fɔ o fana bɛ ka kuma ni fɛn dɔ de tɔgɔ ye ko fɛn min y'a kɛ a ko ye mais kamitiya kɔnɔ anw ma kuma n'o ye anw ko fila b'a ka filaya kɛ siga t'o la maraka b'a ka maraka kɛ siga foyi t'o la bamanan b'a ka bamananya kɛ wa olu b'o sigi kɛ ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ ni min ma ɲi u ni ɲɔgɔn cɛ kana siga la n'an ma taa n'o ye gwɛlɛ sanfɛ an bɛ taa n'o ye dugutigi bulon na o bɛ fɔ o bɛ ɲa o bɛ tɛmɛ wa hali n'a ka sɔrɔ o kɛlen bɛ san 10 bɔ o kɛlen bɛ dabila ka kurakuraya nka aw ka nin réinitialisation ta rɔ kuma bɛ ne musa i foli don n ye kuma faamu sisan ne kun bɛ fɛ de k'a yira k'a fɔ masdar quoi arabukan n'a fɔra ko masdar o kɔrɔ ko tayɔrɔ quoi i b'a ye k'a fɔ aw kamitiw filɛ sisan aw minnu bɛ kamitiya kelen pe kan o de kosɔn n bɛ k'a fɔ aw kamitiw hali k'a sɔrɔ an bɛɛ don aw minnu bɛ kamitiya kelen kan ni aw nana fɔ ɲɔgɔn kɔ don min na o bɛna juguya ni silamɛw ni chrétienw ta ye parce que tayɔrɔ tɛ yen musa an ti fɔ ɲɔgɔn kɔ
sisan ne ye bamanan ye Madaski Awɔ. fɛ sanfɛ ale ye fila ye i b'a ye Kumi, cogo si la ne tɛ se ka kumi, taa Madaski ninnu ka filaya laada ta k'o kɛ kɛwale jugu ye farafinya kɔnɔ kumi Mhm. Jose, i y'a faamu wa kumi Jose hakɛ to n ye dɔɔni na. Musa bɛ yɔrɔnin min nɔfɛ ani e bɛ ka taa yɔrɔ min na Musa tɛna e faamuya. Musa ye mɔgɔ ye a degelen bɛ livre de la sɛbɛnnifɛnw gafe. A ye Bible de dɔn, a bɛ kuranɛ de dɔn. A b'a ɲana anw kemitu ko sɛbɛnni tɛ anw bolo. Si Musa, 42 lois de Mati, o bɛ anw bɛnbaw y'o sɛbɛn. A ka ca Mhm. san ba caman ye ka sɔrɔ Adama yɛrɛ ma dan. Mhm. Sabula ni Adama ka création lajɛ k'a te bi ma san 600 ni dɔɔni o ye Adama ka diɲɛnatigɛ ye k'a wolo Ala y'a dilan k'a bila ka na san Mhm. 600 aw ka Bible yɛrɛ ba a jatew fɔ cogo min na tiɲɛ tɛ Oui, oui. anw bɛnbaw bɛ dugukolo kan ka ca 200 millions d'années farafinw Mhm. bɛ dugukolo kan wa Awɔ. farafinw ye sɛbɛnni kɛ ka sɔrɔ Adama ma kuma Mhm. i y'a faamuya tubabuw ni arabuw de ye Adama créé Mhm. a bɛɛ bɔra mɔgɔ kunkolo de kɔnɔ u bɛ k'a f'i ye cogo min na dali masa yɛrɛ ma dɔn anw ka bɛnbaw ka fɔli la u y'a Mhm. ɲini u m'a ye u y'a ka manifestation de ye o kɛra tile de ye u Mhm. ye tile jate minɛ ka dali masa ka danfɛnw lajɛ kɔnɔw biganw mɔgɔw yiriw u ye sɛbɛnni daminɛ sisan Mhm. k'a fɔ ko nin ye danbaga ka kumakan ye golofinw fɔlɔfɔlɔ de y'a kɛ Mhm. u y'a ladege nin ye danbaga ye donc tile in o de kɛra u ka ala ye Mhm. ne segin a kan tuguni tile o kɛra ala Awɔ. ye mɛ tile tɛ danbaga ye dɛ mɛ Mhm. ala de don Awɔ. donc yesu yɛrɛ b'a fɔ n tɛ bibulu Mhm. dɔn kosɛbɛ Awɔ. yesu fana b'a fɔ k'ale yɛrɛ ye yelen de Mhm. yɔrɔ dɔw la fana a b'a fɔ k'ale ye sɔgɔma dolo ye Awɔ. anw bɛnbaw ko tile de ye ala ye Mhm. aw dun fana ka ala ye yesu ye Mhm. ala fana b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a b'a fɔ kuranɛ surat 24 35 ni ma fili a b'a fɔ ye Mhm. k'ale fana ye yelen ye san ni dugu cɛ Awɔ. donc ninnu ye alaw ye yelenw de ye Mhm. mɛ alaw ani danbaga kelenw tɛ Awɔ. donc minnu ye ala ko fɔ olu de ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni fɔlɔ la jɔnni na a fɔlɔ la Mhm. kemitiw de la Awɔ. kemitiw ye sɛbɛnni kɛ san 600 Mhm. donc min ye moyizi ninnu ni fɛn ninnu ye yesu ninnu ye olu ta ye san 2000 san 3000 ainsi de suite olu ka sɛbɛnni fɛ tiɲɛ tɛ Awɔ. Mhm. Tiɲɛ don. donc k'a yir'i k'a fɔ ko sɛbɛnfɛn bɛ anw yɛrɛ bolo koyi Mhm. sɛbɛnfɛn camanba b'an bolo Awɔ. wa anw ye golofinw ye n'i y'a ta Mhm. mali la ji bɛ bɔn mali la n'i taara burkina ji bɛ bɔn burkina n'i taara cote d'ivoire jibɔn bɛ kɛ yen i taara Awɔ. cameroun jibɔn bɛ kɛ yen i taara Mhm. zayiri jibɔn bɛ kɛ yen i taara fo gadelupe jibɔn bɛ yen golofinw ka taabolo filɛ koyi Awɔ. i y'a faamuya k'o bɔ a kan jogo ɲuman Mhm. anw tɛ fa bugɔ an tɛ fa neni Awɔ. anw tɛ tulonkɛ balimaya la Mhm. sigiɲɔgɔnya o sen fɔra o Awɔ. sɛbɛn o dilanna waati jumɛn na o kɛra en 1236 kurukanfuga Mhm. o y'anw ka sɛbɛn jɔsen filanan ye Awɔ. donc a yirila k'a fɔ ko kemitiw tɛna fara Mhm. kemiti dɔ de b'a fɔ ko n tɛ ne fɛ mɛ k'a fɔ ko n tɛ kemitiya la Mhm. ko n tɛ n yɛrɛ dɔn n bɔra golofinw na mara t'anw ka so fabonya ni Mhm. babonya t'anw ka so kotoɲɔgɔn Mhm. tala ni buranya ani nimɔgɔninya anw y'o Awɔ. dilan ka mɔgɔ de dilan fɔlɔ jan'an ka npanburu ta o de y'a f'i ɲɛna n'anw ka sɛbɛnfɛn si kɔnɔ i t'i npanburu y'a kɔnɔ Awɔ. wa a fɔ ko danbaga bɛ yen an k'a ɲini o ɲinina anw fɔlɔfɔlɔ de fɛ kemitiw de fɔlɔfɔlɔ ye ɲinini kɛ Awɔ. tubabuw ni arabuw ni ainsi de suite gɛrɛkiw ni autres juifs olu ka sɔrɔ k'a don a la sisan ka n'a dilan ka bɛn u yɛrɛ fana sigiyɔrɔ ma o de sɛbɛnfɛnw tara ka na di e ma e bɛ ka kalan kɛ n'o ye bibulu ye n'o ye kuranɛ ye o y'olu ta de Mhm. anw bɛnbaw fɔlɔ de ye sɛbɛnni kɛ ka mara kɛ ka harmonie sigi diɲɛ kɔnɔ Awɔ. ka justice sigi n'i y'a mɛn ko lahara ko peseli bɛ kɛ anw bɛnbaw de y'a fɔ ko dusukolo ka peze i dusukun ka ɲa ka kana giriya ka tɛmɛ hali cɛ jolonin kan Mhm. tellement i ka ɲa ayi dusukolo mana da bascule la a kana giriya ka tɛmɛ cɛ jolonin kan Mhm.
nin bɔra anw fɛ yen o de sini lahara jɔ don jugement anw benbaw de y'a créé i b'a kɔrɔ dɔn inventé donc Kimitu sigilen tɛ ko lankolon kan anw sigilen bɛ koba de kan i folen don n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka kuma di Jose ma a ka tɛmɛ n'a ye o tɛp o tɛp o tɛp non ne bɛ Musa lamɛn Musa n ye n ka micro minɛ voilà sisan o yɔrɔ in de ye kun ye ne ka jɔrɔnanko ye ka sabu kɛ ni fɛn kɛra k'a fɔ ni silamɛw filila ɲɔgɔn ka cɛ ma dɔrɔn u bɛ boli ka segin ka taa kuranɛ ni hadisa ma ni kerecɛnw filila ɲɔgɔn ka cɛ ma u bɛ boli ka segin ka taa bibulu ma ne tun bɛ fɛ k'a fɔ ni ngolofindenw fɛnɛ nana ci ɲɔgɔn na u bɛna boli ka taa min mɛn aw fila ye ɲɛfɔli minnu fara ɲɔgɔn kan sisan n ye faamuya sɔrɔ o la donc o la sisan kɔni kuma wɛrɛ tɔ foyi foyi tɛ ne fɛ fo ka aw fo parce que aw ye n tanu ka n minɛ ka ɲɛ aw ma basi foyi kɛ n na donc nin waati jan in kɔnɔ aw y'aw ka adamadenya yira n na n'aw ka mɔgɔya k'aw fo ka wale ɲuman dɔn non Musa i folen don ne b'i ka video su n b'i ka video lajɛ kosɛbɛ mais fɛn dɔ de don n'an bɛ taa n dalen b'a la n k'an bɛ se don dɔ bɛ na anw bɛ taa filaw bɛ taa anw ka furaciyɔrɔw la don dɔ bɛ na se anw yɛrɛ bɛ taa filaw ka kɔɲɔbɔyɔrɔw la i b'a ye marakaw ka jansari kɛyɔrɔw la an yɛrɛ bɛ taa sabula o de ye golofiya ye bon o kamitiya in kɔnɔ n b'a dɔn n dalen b'a la an tɛna fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma k'a fɔ ko bamanan ka taa ko f'a ka taa filaden fura ci ja quoi ayi i b'a ye an tɛna se ka fili donc o de ye anw ka yaya in ye maintenant i b'a ye fili yɔrɔ ye n dalen b'a la ni maa o maa ye farafinya minɛ k'a fɔ ko anw kun bɛ cogo min kunun ko an b'a fɛ ka taa ni o ye siga foyi foyi t'a la i tɛ taa bi maa dɔ kan siga foyi foyi t'o la i bɛ maa bɛɛ minɛ a minɛ cogo la i b'a dɔn ko maa wɛrɛ bɛ yen k'i yɛrɛ bɛ yen nka Musa hakili ɲuman o tɛ sɔrɔ ni basigi tɛ wa ni basigi fɛnɛ nana siga foyi foyi t'a la jɔli bɛ kɛ anw sigi kan y'o de ye mais n'i y'a ye an bɛ dimi waati dɔw la o tɛ dɔwɛrɛ juru min ye maa siri ni k'i b'a foni i tɛ se k'a foni n'i tɛgɛ ma maga a la o tɛ dɔwɛrɛ ye dinɛw de y'anw siri Musa dinɛw de y'anw siri parce que Musa n'i ye anw ka kow lajɛ e k'a jate minɛ anw fɛ yen tellement an bɛnbaw tellement an ka maakɔrɔw kun ka ɲi hali kunun na sini tɛ kunun kɔrɔ e ka taa anw ka togodaw la minnu tɛ diinɛ yɛrɛ dɔn togodaw bɛ yen nɔ n'i ko ko haya saba fɔbaga ɲuman ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ o tɛ yen mais i b'a sɔrɔ olu fɛ yen bulonw jɔlen bɛ yen bulon ninnu jɔ ko dunan jigiyɔrɔ su mana ko dugu ka tila Musa e bɔra Sirakɔrɔ e b'a fɛ ka taa Bɛlɛdugu Kolokani i b'a ye e bɛ se Kolokani dugu tilalenba ye mais i bɛna ye k'a fɔ sanji b'a fɛ k'i ti san fini don Musa e bɛ taa don bulon dɔ kɔnɔ i bɛ taa gwɛlɛ sɔrɔ a kɔnɔ Kumi Jose Maura tan tɛ n bolo quoi n bɛ baara yɔrɔ de la n bolila ka yɛlɛ n bɛna nin kumanin dɔrɔn de fɔ dɔrɔn ka tɛmɛ kamakaw bɛɛ lajɛlen folen don voilà n kun bɛ fɛ Musa an ka Musa sɔrɔ an tɛgɛ yɛrɛ kɔnɔ Musa an bɛɛ bɛ k'i si koyi Kumi Jose kelen tɛ dɛ an yɛrɛ bɛ k'i si te asura dɔ b'i bolo a tɛna an ka te dɔɔni min pour que i k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ k'i si na n fana ka te dɔɔni min a diyara n ye a bɛ ka ɲɛfɔli min kɛ Musa ye nin diyara ne a mɛnna ne kun bɛ ka Musa nin bɛlɛnbɛlɛn an ka se k'a sɔrɔ an ka panel kan aw ka ɲɛfɔli k'a ye parce que j'ai l'impression que Musa tununen don a bɔra dɔ la a taara dɔ wɛrɛ la Musa i yɛrɛ bɛ yen i bɔra dɔ min na ka taga dɔ wɛrɛ la dɛ ni si t'i ta ye u bɛ k'i yɛrɛ de ɲɛfɔ i ɲɛna a ye ɲɛfɔli min k'a ye nin diyara n ye n bɛ k'aw lamɛn malgré que c'est même interdit dɛ mais n bɛ k'an dogo ka lamɛnni kɛ quoi donc temps bɛrɛ tɛ n bolo vraiment temps bɛrɛ tɛ n bolo n bɛ baara yɔrɔ de la a ye continuer laseli la a ka laseli kɛ aw balimakɛ ye k'a ɲɛfɔ a ye kosɛbɛ k'a yɛrɛ ɲɛfɔ a ye kosɛbɛ quoi k'a yɛrɛ ɲɛfɔ a ye parce que Musa dɔgɔyaman tɛ dɛ e m'i yɛrɛ de dɔn fɔlɔ n'i y'i yɛrɛ dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko koba de bɛ e bolo ko nin bɛɛ i bɔra min na ka don dɔ wɛrɛ min na o a bɛɛ bɔra e de bolo fɔlɔ a bɛɛ ye e de ta ye o ɲɛɲini i ko dɔn u bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna i bɛ min kɛla livre tɔ ninnu ɲɛɲinini ye dɛ i yɛrɛ ta ɲɛɲini ko dɔn fɔlɔ i bɛ ka gafe ko min fana fɔ e yɛrɛ ka bon ni gafe ye gafe o gafe bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɔra hakili de kɔnɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ i bɔra fɔlɔ min na o ka taa filanan min na o bɔra e bɛnbaw hakili de la
o bɔra i bɛnbaw hakili de la fɔlɔ n ye ɲinini kɛ lamɛnni kɛ i balimaw lamɛn u bɛ ka min f'i ye bon ne bɛna aw bila tiɲɛ yɛrɛ la bi kɔni degunnen yɛrɛ don don tɔw la n bɛ se ka hali n profiter ka an b'a ɲini na an dɔ fara kan filaninw b'u b'a ɲini na kalama dɛ. dɔ fara kan Musa ladɔnniya tiɲɛ na a ka d'an ye i ni Musa tun ka baro kosɛbɛ i ni Musa ka baro i ka walawalali ka ye quoi. aw b'a ye ne de ye Kamitu b'a ye ne de ye kaladɛndɛ kalabadɛndɛ c'est dommage ne ka sɔrɔ n bɛ k'a bɛlɛnbɛn n bɛ ka Musa nin bɛlɛnbɛlɛn n den dɔ don a tununen don n bɛ ka so sira yira a la n bɛ k'a bɛlɛnbɛlɛn mais c'est dommage bi kɔni temps yɛrɛ de tɛ n bolo vraiment bi n filɛ hali sisan n filɛ ɲɛgɛn de kɔnɔ tan dɛ n filɛ ɲɛgɛn de kɔnɔ tan dɛ n bɛ ka n dogo ka nin kuma ninnu fɔ i m'a ye Musa k'i abonné bɛɛ la quoi kumi dɔ se ko Musa k'i abonné bɛɛ la pour que Musa ka to ka na a ka dɔɔni fana fara abonné bɛɛ la n t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na de quoi abonnement in bon an kɔni an bɛɛ bɛ na abonné la donc i yɛrɛ fana k'i abonné suivi ta bilenmanin bɛ mɔgɔw ka compte kɔnɔ i b'u ka kunkolo i b'i tɛgɛ da kunkolo kan n'i tɛgɛ da kunkolo kan awɔ fleurs bɛ bɔ mais fleurs sanfɛ kunkolo in bɛ bɔ i bɛ kunkolo in digi i bɛ don a tigi ka zone kɔnɔ donc i bɛ a ka bilenmanin ye i bɛ suivi ta quoi i ka to ka na o de kɛ n bɛ ka suivi ta o bɛɛ kan c'est ça bɛ kɛ ten de n'o tɛ sisan ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ fɛnɛ fɔ min ye ne yɛrɛ ban kuranɛ ye kosɛbɛ awɔ o yɔrɔ dɔ ye kuranɛ verset dɔ bɛ sura numéro 24 kɔnɔ quoi sura numéro 20 sura 24 awɔ sura 24 a tɔgɔ ko Nur awɔ sura Nur voilà kuranɛ verset dɔ bɛ yen a verset in b'a fɔ ko baasi t'a la an ka dumuni kɛ an ka so quoi donc ni verset in dira an ma k'an to kilasi kɔnɔ maga yen nɔ ne ye n bolo kɔrɔta n ko karamɔgɔ mun de kosɔn ala bɛ mɛlɛkɛ bila ka na ci fɔ Muhamadu ye ko a kana fɔ anw ye ko baasi t'a la ko an ka dumuni kɛ an ka so donc karamɔgɔ ye kumaw bugɔ kini fɛ ani ɲuman fɛ ne ko non ala man ka a fɔ ne ye ko baasi t'a la ko n ka dumuni kɛ an ka so o kuma ala b'a fɛ an ka dumuni kɛ min donc finalement o karamɔgɔ ka dɛsɛ ka ne jaabi o de ye ne bila recherche la fo nana bɔ fɛn wɛrɛw kalama ka sɔrɔ ka bɔ silamɛya kɔnɔ voilà o verset in n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman de bɛ yen minnu bɛ kɛ sababu ye i b'a dɔn k'a fɔ a ka kan ka tɔmɔ de a bɛɛ man ka minɛ bon bibulu fɛnɛ kɔnɔ n nana ye ko Yakuba ko ani danbaga yɛrɛ ye siɲɛ ta quoi vraiment o fɛnɛ n y'o fɛnɛ ɲini n ye Google ka amara micro minɛ voilà vas-y Musa voilà n ye n ye Google dayɛlɛ k'a lajɛ bibulu pasteur ba kɔrɔkɔrɔ ninnu ye mun fɔ a kan n y'a ye o fɛnɛ bɛ k'a défend nka o ma se ka défend cogo sɔrɔ a la quoi donc nin yɔrɔ de la n ye n yɛrɛ jɛra n ka diplôme kɔ n seginna ka na k'a sɔrɔ n ka université ma dafa k'a sabu kɛ tiɲɛ yɛrɛ la kuranɛ ani bibulu mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma a fɛnw tɔmɔ kumaw b'a kɔnɔ hali ni mɔgɔ de y'a fɔ a m'a fɔ k'a to a yɛrɛ ma voilà hali ni mɔgɔ de y'a fɔ a m'a fɔ k'a to a yɛrɛ ma fiyewu donc o la kamitiya a diyara n ye ka gɛrɛ kamitiya la mais n nana problème min sɔrɔ fana yen nɔ n y'o problème de ɲɛfɔ o filɛ ka ɲɛfɔliw kɛ o kan n'o de ye ni kamitiw cira ɲɔgɔn na k'a fɔ ko bilenman de don ayi fiman de don ayi chocolat de don kamitiw bɛ segin ka taa o kuma la jɔn de kɛ alvitiri ye k'a sabu kɛ fakɔrɔ ninnu ka sira tɛ yen tuguni fakuraw de ka siraw bɛ yen donc kamitiya dun bɛ i n'a fɔ a bɛ tiɲɛ ta lamɔ yɔrɔ de la voilà donc o la aw ye ɲɛfɔli minnu kɛ sisan o de ye dɔ ɲɛ ye k'a sabu kɛ ni n bɔra yan fɛnɛ n ka kan ka ta yɔrɔ mun na n b'o fɛnɛ yɔrɔ dɔn mais k'a fɔ ko ne tɛ aw lamɛn ka ɲɛ aw tɛ fɛn a bɛna fɔ Modibo Haidara ka foyi ma bila fɔlɔ YouTube kan ko ne ma suit a foyi tɛ
Voilà. Mba ale a ka fo ma bla YouTube kan kuma min su et puis mbe seben ke fene ni yoro do ye mbe olu seben parce que ne be chain de yala quoi. Voilà, mais yoro do be o ma tunne bulo no de ye i ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to o yɔrɔ kɔni ma tunun bolo parce que hakili bɛ ɲuman ni juguman yira mɔgɔ la quoi. A sigilen b'o yɛrɛ de kan kɔ. Voilà, donc pour que n kana na kuma janya n kɔni n b'a yira u la k'a fɔ n ka suwa kɛra min ye bi kɔni o de ye silamɛya ni kerecɛnya ni kamitiya ye bi o ye bi suwa ye mais n bɛ ɲinini na hali sisan i ye min fɔ n ye mɔgɔ tununnen ye i ye tiɲɛ de fɔ o ye. Voilà, donc n ye mɔgɔ tununnen bi n ye mɔgɔ tununnen sini nka n ɲɛ bɛ gɛlɛya dɔw la kosɛbɛ an ka musulmanw la ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma u ye Mali yɛrɛ firi a nun kan pewu Mali yɛrɛ wulicogo foyi t'a la silamɛw ye Mali firi a nun kan pewu. Kosɛbɛ. Voilà, u ye Mali yɛrɛ valeur bɛɛ ban. Y'a ban. Voilà, donc an bɛ yan o de kama ka Mali valeur segin a ma. Awɔ, vraiment kuma camanba tɛ n fɛ fo ka aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Diyara n ye kojugu. Awɔ. I nali diyara i y'a ye i dɔnnen don Kemitu b'i dɔn. Kamitu bɛ n dɔn vraiment. Wa i ka di Kemitu ye fana. Kamitu yɛrɛ ka di n ye trop Kamitu ka di n ye trop chaque fois hali n delila ka don siɲɛ dɔ la n donna dɔrɔn don walasa k'a yira k'a fɔ i komi verset dɔw fɛnɛ bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ ko ayi aw kan'u faga donc fo n'u y'aw faga walasa k'u fara ɲɔgɔn kan quoi. Voilà, n'o tɛ hali jihadiste ninnu yɛrɛ Maka ni Madina yɛrɛ b'u contre la. Ok, donc i nali diyara n ye i b'a dɔn sɛbɛntigiw bɛ yan nɔ 42 lois de Maati bɛ yen nɔ 77 commandements de Maati n'i y'a mɛn ko les 10 commandements de Moïse a bɔra 42 lois de Maati la. 42 lois de Maati sɛbɛnna avant Moïse 2000 ans avant Moïse. Tu as vu? Donc ni Moïse nana segin ka loi dɔ fɔ c'est que a y'a ta loi dɔ de kɔnɔ. A y'a ta loi min kɔnɔ e bɛnbaw de y'o loi sɛbɛn. C'est 42 et puis 77 commandements. I bɛ t'o ɲini i b'a kalan. I b'a ye npamuru t'a kɔnɔ. Donc n'an bɔra yen an nana Kurukanfuga olu fana sigira ka sɛbɛnni kɛ. U ye maaya de dilan. Npamuru t'a kɔnɔ. Donc npamurutigiw ni an tɛ bɔ yɔrɔ kelen an tɛ jogo kelen ye an tɛ culture kelen ye quoi. O don npamurutigiw de nana don an kan bi ka na an ka jamana bɔ a cogo la. Ne ka an bɛnbaw tun y'a bila cogo min n'a kun tora ten min bɛ ka kɛ bi o tɛ kɛ o tiɲɛ an galon. O ye tiɲɛ ye. Donc an Kemituw sigira de k'an bɛ segin kɔrɔlen ma an segin kun filɛ kɔrɔlen ma jogo ka ɲa an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka wuli ka baara ka évoluer ɲɔgɔn fɛ quoi. Donc hali i b'a ye avion ni fɛn filɛ ninnu bolo est-ce que ma dɔn n'i b'a kalama mathématiques sciences et autres n'i nana ɲinini k'i bɛnbaw kan olu de y'o bɛɛ créer tout ce qui est dans le monde aujourd'hui farafinw de y'a bɛɛ kɛ yen. Tubabu ninnu nana ta sisan ka bibliothèque jini u ɲɛna k'a dara bibliothèque kɔnɔ nka an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye sɛbɛnni kɛ kaburu kɔnɔ u y'a sɛbɛn u ka kaburu sarcophage u y'a sɛbɛnni k'o kan u ka kokow u ka bili u ye sɛbɛnni kɛ fan bɛɛ o dugura u kaburuso kɔnɔ donc ninnu tun y'a dɔn ko anw bɛna bila kɔnɔnafili la ka nin sɛbɛn ka bila anw ɲɛ nka arabuw y'a ta ka taga n'a ye u ye bibliothèque jini tubabuw nana ta ka taa n'a ye u ye bibliothèque jeni minnu tun bɛ papyrus kan u y'olu bɛɛ jeni u ɲɛna sa k'anw tɛ foyi dɔn u nana an minɛ k'an feere arabuw fɔlɔ de y'an feere an tun bɛ ka feere fo alikaba senkɔrɔ en 1962 tubabuw fana nana ka na an feere parce que olu y'a ye arabuw b'a la k'an feere arabuw tun bɛ kɔbɔli kɛ olu dun tun mago b'an caman de la n'i y'u mɔgɔ kɔbɔ a tɛna den kɛ donc an bɛna u nɔfɛ fo farafinna olu fana ni bibiliw nana ka n'an minɛ ka taa an feere dans le monde entier u ma dogo mɔgɔ la dɛ donc e de ye ko tigi ye quoi i bɛ ka ko min ɲini i bɛ k'i yɛrɛ de ɲini a ɲini k'i yɛrɛ dɔn musokɔrɔba ye min f'i ɲɛna y'a mɛn i bɛ kuma kan u bɛ jɔsi tɛmɛ n'a ye. Ne ni Musa bɛɛ ye burusɔnmɔgɔ de ye. Musa n'i ye cɛkɔrɔba ye bo kɛnɛ la k'a ye gulɔ min siga t'a la janfa de don. O ye tiɲɛ ye. N'o tɛ Musa anw kun bɛ fɛn min don anw bɛ di kole ɲɔ kole min fɛ siga t'a la a tun bɛ fɔ de ko kamalenkɔrɔ ɲɛ bilennen bilenbali tɛ tiɲɛ fɔ i y'a faamu dɔwɛrɛ tɛ dɛ
ngo an ka danaya fɛnw de jateminɛna ka taa yɛlɛma ka na siga foyi taara olu de taara alikɔli ka kana pour que an ka bon pour que cɛkɔrɔbaw ka bon kɛnɛ kɛ pour que ka lajaba lase anw ma pour que ka anw ɲɛnɛ anw nakun kɔ n'o tɛ Musa yɔrɔ jan tɛ dɛ e ni ne mɔkɛ dɔrɔn ka taa o kɔfɛ dɔrɔn siga t'a la olu ka minfɛnw kun tɛ maa bila bon kɛnɛ kɛ la siga foyi foyi t'o la mais anw ka diɲɛ fɛnw de layɛ la maa ninnu danayamaw de don n'u dara fɛn na u b'a minɛ siga t'a la n'u tɛgɛ fila ye u diɲɛ fɛn dɔ ye mun ye n'u bɛna don bulon kɔnɔ n'u bɛ gwɛlɛw sanfɛ u ka maaya kuma ɲuman kana siga la koro ni kan n'an y'an kan ja n'o ye nkalon tɛ fɔ ye nka u sɔminen o fɛ Musa u taara nasara u taara alikɔli taarɔ ka na d'an ma o de kama alimamu n'u ka alimamuya n'u minɛ i b'a ye u musow bɛ bo finikolon ko la diinɛ ɲɛmɔgɔw n'u ka diinɛ ɲɛmɔgɔya dɔwɛrɛ tɛ dɛ n'i ye alikɔli min i bɛ bo kɛnɛ kɛ e b'a dɔn ne b'a dɔn k'a fɔ k'an ka di kole kun t'o kɛ wa a kun bɛ maa furakɛ a bɛ maa bila cɛya la an b'a fɔ ko cɛya sisan denmisɛnninw tɛ cɛya la don dɔ la siga t'a la olu ma lamɔ burusi kɔnɔ n'o tɛ burusi kɔnɔden tɛ se k'a fɔ ko ayi Musa kuma b'an bolo nka an bɛ kuma to an kɔnɔ ka kow to ta mɛ n dalen ma la k'a fɔ anw bɛ ɲɔgɔn ye nka an tɛ maa deli dɛ Musa ɲɛ b'a la an tɛ a ka maa dɔ deli k'a fɔ ko maa dɔ taara Makan walima ko maa dɔ taara Kɛrɛ ko anw bɛ deli k'i ka na an ka nin kɔnba in kɛ ayi anw b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔw de tɔɲɔna olu de siga foyi t'o la fɛn minnu y'u sennankolo bila minnu minɛna ka busa da u kan minnu sɔnna sadike yalasa anw ka nin dugukolo sɔrɔ tiɲɛ dɛ olu de taalen don ka segin dɔn anw ta an yɛrɛ ma nka an tɛ maa deli dɛ Musa an t'a fɔ ko na an ka ja an ka kɛ dɛ nka anw b'a dɔn k'a fɔ ko ya o ya yɛrɛya ɲɔgɔn tɛ ta o ta yɛrɛ ta ɲɔgɔn tɛ ko yɛrɛ ko ɲɔgɔn tɛ wa anw b'a dɔn n'i ya dugu dɔ bili ta k'i b'a kɛ ka dugu dɔ bili n'a ma bonya ma a bɛ jɔnya ma anw tɛ se ka arabuya kɛ anw t'a fɛ anw tɛ se ka kerecɛnya kɛ anw bɛ ɲugun rɔ donc anw ka yaya in dɛ siga foyi t'o la anw b'an yɛrɛ y'o kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ dɛ n'an taara ɲɔw bila gole na gole n'an y'a ɲɔw gosi gole filenw bɛ taa di o ni jaga tɛ kelen ye bɛɛ ni kanw bɛ di o ni jaga tɛ kelen ye ɲumanya dan ye anw ta ye o tuma Musa anw bɛ taa so wa n'an y'a ye min tun man ɲi an ka cɛkɔrɔbaw bolo dɛ siga t'a la anw b'o de bɔ yen o de tɛ Ala ko ni kira ko la fɔlɔ min tun bɛ kɛ sigida la minnu tun bɛ kɛ taabolo la ni anw y'a dɔn k'o tɛ se ka suma bi ta ma anw b'o bɔ yen mɛ o tɛ anw bila ka tugu bi taa tiɲɛnitigiw nɔfɛ i n'a fɔ silamɛya ani kerecɛnya Musa i folen don o tɛ karamɔgɔ kun mi jɔ se k'i fo quoi mais a kun ka d'an ye Musa hali bi a ka kamitiya ɲɛɲini quoi y'a faamu karamɔgɔ kun y'a fɔ cogoya min na defo minnu bɛ maaya kɔnɔ ani mɔgɔ hakilina kɔnɔ o bɛ se ka lakile mais diinɛ fiɲɛ tɛ se ka lakile cogo t'o la quoi n'i ko Ala de kumana dɔrɔn e tɛ se ka lakile bilen mais ni ne filila ne den b'a lakile ni ne filila ne mɔden b'a lakile an bɛnba kɔrɔmaw ka sira dɔw bɛ yen anw yɛrɛ bi anw bɛ k'o lakile ka d'a kan an bɛnba kɔrɔmaw ye musow sigi nɛgɛkɔrɔ wagati dɔ kɛra mais bi anw y'o lakile anw ko n k'a man kan ka kɛ yɔrɔ anw y'o corriger o ye anw ka rôle de ye n'an bɛnbaw ye fili mun kɛ maaya kɔnɔ k'o lakile o ye anw bidenw o ye anw ka rôle de kamitiw ka rôle de o ye quoi mais anw ta tɛ dɔrɔn k'an bɔ a kan an bɛnbaw y'a kɛ an k'a kɛ an kana miiri de anw fɛ yen nɔ anw ko hakili ka sebagaya quoi ni mun ma bɛn kunun de anw b'a dilan bi quoi donc o tɛ diinɛ kɔnɔ quoi diinɛ na ni Ala y'a fɔ dɔrɔn corriger cogo t'a la quoi o de y'anw ni diinɛ différence ye différence kelen min b'anw ni diinɛ cɛ dɔrɔn de y'o ye diinɛ kumana 7e siècle la mais bi a kumaden si tɛ se ka wuli n'i y'a wuli dɔrɔn i y'Ala sɔsɔ mais an bɛnbaw ka kuma bɛ sɔsɔ i b'a wuli siga foyi t'a la siga hali kelen hali ne yɛrɛ ne bɛnbaw ye ko dɔ kɛ ne ma sɔn a ma bi ne t'a kɛ voilà mais o ni diinɛ tɛ kelen ye Musa e filɛ sisan ne ko k'e bɛ maaya kɛ maaya ni diinɛ tɛ taa ka d'a kan maaya ko hakili maaya sigilen don hakili de kan mais diinɛ sigilen tɛ hakili kan diinɛ sigilen don croyance de kan i b'a kalan k'a exécuter a banna e hakilina tɛ ne hakilina tɛ mais maaya dun bɛ se ka kɛ e hakilina ye e bɛna fɔ ne ɲɛna ko dugukolo
ni yɔrɔnin b'a kɔnɔ an t'o la tilen sinon ni yɔrɔnin cɛ ka jugu dɛ ne b'a fɔ Musa ye tiɲɛ fɔ an k'a lajɛ an ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka nin yɔrɔnin na tilen fili bɛ nin yɔrɔ la o bɛ se ka kɛ maaya kɔnɔ quoi mais diinɛ kɔnɔ e tɛ se ka diinɛ fan si la tilen ne tɛ se e tɛ se maa tɛ yan nɔ maa tɛ dugukolo kan mun ka kan k'a fɔ k'i bɛna diinɛ yɔrɔ dɔ la tilen n'i y'a la tilen dɔrɔn o y'a donnen mɔgɔ ko la o y'a bɔlen ala ko la voilà donc o yɔrɔnin f'i ɲɛna dɔrɔn i k'a faamu dɔrɔn ko kami t'a kɔnɔ ne m'a fɔ fili t'a kɔnɔ dɛ ne m'a f'u ɲɛna ko fili t'a kɔnɔ mais ni fili min b'a kɔnɔ e ni anw an bɛ se k'o la tilen quoi o y'a anw bɛnbaw ka fili ye anw bɛ se k'o la tilen o et puis Musa o y'a e ni anw ka rôle de ye dɛ anw man k'an ɲɛ tugu an bɛnbaw ka fili kan dɛ k'a fɔ u y'a kɛ a ka ɲi ten o tɛ maaya ye dɛ maaya ko hakili ka sebagaya ni e bɛnba filila dɛ ou bien n'i fa filila dɛ Musa ka n'i ɲɛ tugu i fa ka fili kan dɛ mais kana n'i sigi TikTok sanfɛ k'i fa la gosi dɛ ko ne fa ye kodɔnbali ye dɛ i b'a fɔ de ko ne fa ye baara caman kɛ mais yɔrɔnin dɔ bɛ yen nɔ ale hakili ma s'o ma anw hakili ser'o ma anw b'o la tilen ka n'i fa la gosi i kana la gosi ka n'i bɛnbaw la gosi mais u bɛ se ka fili maaya yɛrɛ sigilen don fili de kan quoi ko l'erreur est humaine mais n'i bɛnbaw filila i t'i ni sigi k'a fɔ an bɛnbaw ye kodɔnbali ye u ma fɛn kɛ u ma papaga kɛ n'aw bɛnbaw tun bɛ kodɔn n'u kun ye fɛn kɛ tubabuw kun tɛ n'u minɛ arabuw kun tɛ n'u minɛ non n'u ye fili mun kɛ dɛ e de b'a fɔ ko an bɛnbaw ye fili kɛ arabuw y'u minɛ an bɛnbaw ye fili kɛ tubabuw y'u minɛ e de b'a fɔ ko bon anw ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri o fili fɛnɛ dɛ o kana anw sɔrɔ tubabuw kana na anw minɛ sini arabuw kana anw kɛ jɔn ye sini ka anw minɛ ka taa kɔ bɔ k'an kɛ k'u musow garder o fili mun y'a anw bɛnbaw sɔrɔ dɛ n'o olu y'u sigi ka mɔgɔ bɛɛ bisimila ka mɔgɔ bɛɛ minɛ u fɛ yen nɔ k'a fɔ ko maaya yɛrɛ ye mun ye k'a ye na an bɛɛ bɛ kun an kana da maa la hali n'i dara maa la i k'i sen kelen to u b'a fɔ cogo di n'i dara mɔgɔ la i k'i sen kelen to kɔfɛ anw bɛ se ka mun de kɛ fili mun y'an ka maakɔrɔw sɔrɔ ko fɔ u nana minɛ k'u kɛ jɔn ye an bɛ mun de kɛ o fili kana an fɛnɛ sɔrɔ mais an man k'an sigi k'a fɔ k'u tɛ kodɔn de u ye kodɔn cogo jumɛn na ng'olu de ye daba dilan ka nɛgɛ gosi ka bɔ gabakurun na k'a kɛ k'a don fan na k'a gosi ka daba dilan ka furaw dilan k'a fɔ ko ni kɔnɔ b'o la n'i ye nin ta i kɔnɔ bɛ jɔ ni den nana fura bɛ d'a ma a bɛ fura min barajuru bɛ tigɛ ka wolo kɛ ni mɔgɔ sara i su bɛ don an bɛnbaw y'o bɛɛ dɔn k'a dɔn ko san kɔnɔ fɛnɛ ko samiya ye 4 ye k'a dɔn k'a fɔ ko danni bɛ kɛ nin wagati la a bɛ gosi nin wagati la ɲɔ bɛ tigɛ nin wagati la ɲɔ bɛ gosi nin wagati la si o bɛ bila jiginɛ kɔnɔ nin wagati anw bɛnbaw ye nin bɛɛ dɔn e tɛ se k'a fɔ i bɛnbaw ma k'u ma fɛn kɛ ala dan i wololi ma o ye belebeleba ye ne den ko ne ma fɛn kɛ est ce que dan ka den tɛ wa ne y'ale ba furu k'ale wolo ale de y'o furu nafolo di ne ma dugukolo mais n bɛna kuma fitinin kelen fɔ i b'a kalama dugukolo n'an ka man bɛnbaw nɔ la a bɛɛ ni bɔkolo cɛ ɲina fiɲɛ ni ji ye cɛnni min kɛ mali la mɔgɔ hakili ka go ne kun bɛ jɔ sira fɔ ne y'a fɔ ka da mun de kan ne ka cɛkɔrɔba tun bɛ jateminɛ min kɛ ni ne fɛnɛ b'o kɛ dɛ ne ye kɔnɔw ɲagata cogo ye ɲina ne ye dɛgɛso kɛ cogo ye a bɔgɔ yɛlɛ cogo ye a bɛɛ ni bɔkolo cɛ ne y'a fɔ nin level kan mais ala m'a fɔ ne ɲɛna kira m'a fɔ ne ɲɛna mais ne ma laturu da don mais ne ye n to kuma kɔnɔ ka kɔnɔw ɲaga da cogo de ye ne ye n to kuma kɔnɔ de ka dɛgɛso bɔgɔ wuli cogo de ye a bɛ ji kɛ cogo ni fiɲɛ de kɛ cogo yira est ce que ala y'o fɔ wa donc anw bɛ se o ye jateminɛ dɔrɔn de hakili karamɔgɔ i fɔlen don komi ala yɛrɛ ni ko k'a b'a fɛ ka kuma n'o tɛ kuma b'an bolo an ka kuma di RN ma k'u fo RN ba belebele 2 b'an bolo kɔrɔ la RN Sigata ani ne yɛrɛ ka présidente n tɛ mun tila ni mɔgɔ cɛ nin ye n kelen ka présidente de aw bɛɛ k'a wele ko DS Amon n kana mɛn mɔgɔ da ko présidente dɛ aw ka ne de kelen ta don n kelen ka présidente ya président bala Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Moi les couilles ça va. RN kuma fɔ ka kuma fɔlɔ an m'arrêté jɔ ne RN Clara an bɛna kuma d'i ma an kɔnɔ dɔɔni i mun ye dɔɔni i mɛna an kɔnɔ sa mais sabali an bɛna kuma d'i ma dɔɔni. Ok, merci vraiment ni ce a bɛ folo nin komi tun ye foli premier kɛ marraine mɛ DS Amon ni foli bali vraiment bon a ka lɔ depuis sɔgɔma ne bɛ ka mɛnni kɛ
Musa ye kuma dɔ fɔ min ye ne ya min ka ne ya attention retenue a y'a reconnu ko défaut ye kuranna la a y'a reconnu ko défaut ye Bible la donc an ye kuma sama sama surataw ba waga yɔrɔ la ne hakili la hali ni kuranna ye tiɲɛ ye hali ni Bible ye tiɲɛ ye à partir du moment erreur kelen yela la o erreur kelen bɛ tɔ ninnu bɛɛ la bin a b'o bɛɛ la bin pourquoi parce que a kuma ma bɔ mon avis ne da a ko k'a kuma bɔla Ala le da o bɛ Ala min jatela ko danbaga ne hakilina na danbaga tɛ se ka erreur kɛ erreur ye mon avis ta ye mais ka erreur bɔ mɔgɔ min ka création kɛ ne hakili la ça c'est impossible c'est-à-dire que le fait que Dina ye jɔnya Dina ma jɔnya condamné o de ye ne tigɛ ka bɔ Dina na mais ni ne yɛrɛ ye surataba ta surataba yɛrɛ nana ne yɛrɛ tɔ tigɛ a la de quoi parce que ne hakilina na dɛsɛ de b'a kɛ muso denwolomuso b'a fɔ a den ye n'i tɔɲɔgɔn k'i bugo i ta sara sinon ko ka di yɔrɔ min na ne y'a remarqué depuis an wulila ni denmisɛn in bɛ kɛlɛ la bamuso in bɛ jɛn ka kuma i fɛ a ye kɛlɛ dabila a kana kɛlɛ a kana ɲɔgɔn bugo a kana nin kɛ a kana nin kɛ a ye balima in le ye mais ni den dɔ nana kɛ a tɛ fɛ ka conseil écouter conseil lamɛn e k'a tɛ ka hɛrɛ la i kan o de la i bamuso yɛrɛ bɛna dɛsɛ a b'a fɔ bon n'a y'i bugo i ta sara mais n'a nana fɔ ko danbaga de bɛ sigi ka fɔ ko a ye légitime hali n'a fɔla le ko min ninnu y'a bugo a y'a bugo ne kɔni hakili la a man ɲi yɛrɛ danbaga da parce que ni ne ye denwolomuso ye se ye ne ye ne kumana mɔgɔ fɛ a kana se n den ma a tigi sela n den ma ni se bɛ ne ye k'a fɔ ko ne le ka danni kɛ mais hakilina min yɛrɛ b'a to i bɛ wuli ka na bɛn n den kan n'i la ɲinɛ kɛ ni se bɛ Ala ye a ye k'a fɔ cogoya min na parce que ni k'i b'a kuma fɔ surama b'a fɔ non légitime défense le bon ni légitime défense ko ye tiɲɛ ye normalement a kan ka mɔgɔw la ɲina de mɔgɔ minnu bɛ nana bɛn silama ye kan a kan k'o la ɲina de n'o se t'ale wa o se b'ale mais ale b'a fɔ ko a ye taga ye kɛlɛ a y'a ye bɛlɛnbɛlɛ n'a ye k'a ye minɛ a y'a ye bugɔ a ye kan na mais mon avis y'an bɛɛ y'a lɔn ko nin danbagaw kumakan tɛ nin ye suraka y'a politique le ye voilà bɛn o yɔrɔ ni ko gafe bɛ silama in bolo ko gafe bɛ chrétien in bolo mais an n'u kemitiw mun de b'an n'u bolo an bɛ se ka an burumala min na en cas de litige mais moi je pense que anw bɛnbaw le telenna ni bɛɛ ye parce que n'i ye 42 lois de la maa ta n'i ye 42 lois de la maa ta anw bɛnbaw telenna anw bɛnbaw m'a fɔ ko Ala kumana u fɛ ko danbaga kumana u fɛ 42 lois de la maa yɛrɛ i b'a ta i bɛ ko kelen de y'a intention retenue je n'ai pas fait ça je n'ai pas fait ça je n'ai pas fait ça mais c'est pas tu dois pas faire ça tu dois ça dit que Dina ye fɛn min ye o ka fɛn de lalaga ka na mɔgɔw infantiliser ka na ordre di mɔgɔ ma a kana nin kɛ a kana nin kɛ a kana nin kɛ mais anw bɛnbaw ye loi min biladina ka bila depuis des centaines d'années avant que Dina ninnu bɛ na o m'a fɔ tu n'as pas fait ça tu n'as pas o ko je c'est-à-dire que karamɔgɔ dugukolonya kuma bɛ sɔn ji la o yɔrɔ la k'a fɔ ko a ye ka baara le kɛ ka bila anw n'u nana n'an ka ye min bɛ bɛn ta ye an b'o ta parce que o m'a fɔ mɔgɔ le k'a fɔ o ko ne tɛ na nin kɛ ne ka nin kɛ ne tɛ na nin kɛ maintenant o ka min ye bɛn ta ye o ko le kɛ an n'u nana sisan n'a nana ye o ka nin fɔ ka nin fɔ o k'olu ka nin kɛ o k'olu ma nin kɛ bon an n'u k'a ye an bɛ se ka nin kɛ kɛta ye an n'u k'a ye o ka min kɛ an n'u tɛ se k'o kɛ an m'o bɔ a la là c'est clair i b'a lɔn o yɔrɔ de la ko anw bɛnbaw le tola tunya kan a ma marima kɛ a ma nkalon fɔ a ye ko a ye yɛrɛ a ma fɔ ko yiri kumana i fɛ a ma fɔ ko mɔgɔ kumana i fɛ a ma fɔ ko danbaga kumana i fɛ donc ça là c'est clair maintenant ne k'a ye Musa ka exemple ta ko par exemple i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la
dɔtɔrɔ dɔ bɛ sen tigɛ dɔ bɛ sen tugu a b'a ye o yɔrɔ de la ko diinɛ bɛ mon avis limité à la capacité de réflexion na parce que i b'a lɔ dɔtɔrɔso la dɔtɔrɔ tɛ sen tigɛ n'a ma lɔ ko bɛ yen dɛ par exemple anw fɛ ne bɛ baara kɛ bloc opératoire la diabétique ni diabète bɛ mɔgɔ dɔ la i k'a ye o b'a sen tigɛ c'est que sen yɛrɛ jeli le b'a la jeli in tɛ se banna pourquoi jeli in tɛ se banna parce que o b'a fɔ ko artérite a y'a veine ni artère ninnu jeli sira ninnu bɛɛ bɛ obstruer a bɛɛ bɛ enflammé ka datugu jeli tɛ se tɛmɛna tuguni ka na sen alimenter bon kɛnɛya bɛ sɔrɔ jeli le fɛ bon fila min bɛ ta il faut que fila de bɛ yɛlɛ to jeli la ka fanga di anticorps ma ka taa jeli fila kɛ mais ni o jeli siraw bɛɛ obstruer la parce que inflammation bolo o tɛ se tɛmɛna tuguni ka se jeli ma donc du coup fo ka sen tigɛ parce que ni sen ma tigɛ sen laban bɛ tori et puis a bɛ tiɲɛni kɛ walima cancer de bɛ kɛ a tigi bolo la ou bien a sen na n'o y'a détecté pour ne pas que a ye na fari yɔrɔ bɛɛ ta o b'o yɔrɔ tigɛ donc dɔtɔrɔ tɛ tigɛli kɛ parce qu'il faut tigɛli kɛ donc i b'a ye n'i bɛ religion na i bɛ bloqué le i bɛ bloqué tu cherches pas à comprendre les choses bon i b'a ye a bɛ exemple façon ta ka taa fɔ jama cɛma mɔgɔ minnu ma kalan ka s'a domaine na u b'a fɔ nin ye tiɲɛ ye dɛ n'i ka ye ala ko ye nin kɛ c'est que vraiment a bɛ se kɛla parce que o ka exemple di ko dɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ sen tigɛ an yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔ taara dɔtɔrɔso la o ka sen tigɛ donc a k'a ye donc franchement il faut que an ye an hakili jagabɔ an ye k'an yɛrɛ ye an ye k'an yɛrɛ ye parce que n'i ka dunya ta i bɛ hinduw ta hali n'i ye hindu ye a y'a fani don cogo ma ne bɛ hindu musow ye yan souvent b'o y'a fani don ka fɛn wulemani ta ka teli ka nɔrɔ o ten na i b'a ye dɔrɔn i b'a lɔn ko hindu le hali n'i tɛ hindu kan mɛn i b'a juifu ye a fari don cogo a habillé cogo ma n'a chapeau ni n'a kunjigini mɔrɔmɔrɔni i b'a lɔn ko nin ye juifu ye tubabu tɔ ye hali n'i m'a lɔn a y'a habillé ma a y'i tɔgɔ dɔrɔn i b'a lɔn mais mun na an n'u farafinw n'an'u de ma kɛ an'u de kɛla o ye an'u de kɛla mɔgɔw ye i b'a se farafin na i bɛ farafin Jean Jacques ye i bɛ faransi François ye walima farafin Muhamadu ye farafin Karijatu ye i b'a lɔn o yɔrɔ de la ko tɛ anw kɛla mɔgɔw le ye mun na mɔgɔ tɔw kɛla yɛrɛ ye i b'a indien ye i b'a hindu ye a fari don cogo a tɔgɔ yɛrɛ i b'a lɔn ko o le hali n'i taara hindu dugu la a y'a wari min bɛ domo a y'a mɔnɛ i b'a lɔn ko n bɛ hindu jamana de la o y'a wari de bɛ nin ye tan i sela juifu fɛ pareil i tagala Chine pareil i tagala hali suraka na ya surakaya suraka i b'a don Maroc o y'a tɔgɔ o y'a wari dina i b'a lɔn o y'a wari nin fɛn ma ko olu de bɛ mais i b'a dɔn anw farafinw fɛ depuis mɔgɔ ninnu donna anw bara k'anw coloniser anw tora o de bolo n'an ma kɛ Jean Jacques an bɛ Muhamadu ninnu de ye alors que à la base an ye mɔgɔ ye à la base an y'a identité bɛ yen à la base an y'a culture bɛ yen à la base ko ka di yɔrɔ min an fana ni an tɔgɔw tun kan ka k'anw bolo an tɔgɔw tun kan ka k'anw bolo an y'a nafolo an y'a wari tun kan ka k'anw bolo an y'a kan an y'a kan tun kan ka kɛ kalan ye ekɔlisow la ka di mɔgɔw ma farafinw anw sela kunu ye parce que danbaga ma kuma mɔgɔ fɛ danbaga kumana fɛngɛ de fɛ nature le fɛ danbaga kumana nature le fɛ haliba n'i ye nature jateya minɛ jamais i tɛna suruku ye a t'a yɛrɛ ɲagami fɛngɛ na wara i cɛma jamais hali ba binga ninnu filɛ a yi bɛɛ n'a ye tagabolo le a yi bɛɛ n'a ye kɛ gurupu le a yi bɛɛ n'a ye a to yɔrɔ le a yi tɛ ɲagami mɔnɛfin le wulila k'a fɔ ko jara ye kɔngɔfɛn bɛɛ y'a masa ye o sinon jara yɛrɛ ka lɔ ale tɛ kɔngɔfɛn bɛɛ ka masa ye dɛ jara yɛrɛ ko lɔn parce que sama b'a wuri yɔrɔ yɔrɔ jara bɛ sira bila mais pourquoi anw mɔnɛfinw anw de bɛ sɔn mɔgɔ yi bɛ bɔ yɔrɔ gbɛrɛ ka na c'est vrai a ye donna an kan wagati dɔ la se ma k'an ye a ye k'an kɛlɛ a ye sela an kɔrɔ bi exemple bɛ yen kow bɛ yen an bɛɛ ɲɛ bɛ kow la donc vraiment ne tun b'a fɛ k'o le yɔrɔ de fɔ ka fara kan an y'a hakili jagabɔ mɔgɔw le nana fɛn d'a ma an ye bɔ o la anw bɛɛ m'a fɔ ko mɔgɔ ma ala kuma n'aw fɛ u m'a fɔ ko danbaga kuma n'aw fɛ
Alors, loi blani, loi non nani. Ils ont parlé, je n'ai pas fait ça. Au singulier. Au singulier. Alors, ma faut nous. Mais il va Biblota en nous. Il va Kuranata en nous. Nous vous avons fait ça. Ça dit qu'il va y avoir là. Moi, il est bien qu'elle m'a quoi. Car ici, là, on donne un laboratoire le kono. Car fait on fabriquer. Car c'est au baisse quoi ya moi marachogo na ka bantourne ka bo la kono ya suprématie genzen établi mo toka. Hein? Chrétien ya ni islamaya impérialisme ne dono ka impérialisme ne aïna na ka suprématie blanca. Donc il est temps que anya reta. Anyo boala quoi. Anyo boala. Ote peut-être m'a fait couler au farakan. Obe fourine, merci. Ok, comment il y en a, je sais pas. Comment be Ishaka. Ou ni Moussa Bala be faire deux fois. Moussa Bala là c'est dans le boulot. Il veut faire donner par là. Voilà, donc c'est ça. Mais Kamitu mau focus be la selimi kera sisa. Oui. Voilà. Tanti Shiaga wa Shiaga de. Voilà, après la selimi kera mau fola. Donc c'est ça. Toujours koni nebe mi ye kosebe oye abena fo an silamɛw ni an kerecɛnw ni an Kamitu an bɛɛ bɛ jate mɔgɔ dɔw de ye mɔgɔ minnu bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ danbaga sɔrɔ cogo la wagati min nana kɔfɛ fo k'a dama tɛmɛ i n'a fɔ an filɛ waati min na i ko sisan i b'a sɔrɔ danbaga a kumana wa a ma kuma de o tɛ nin waati in ko ye o ye waati kɔrɔkɔrɔ ko de ye minnu ko k'a kumana olu fɛnɛ ma se ka bɛn kelen kan olu ko ninnu ko kuranɛ de don ninnu ko bibulu de don olu minnu fɛnɛ ko kuranɛ don ko bibulu don o kuranɛ in yɛrɛ fɛnɛ a bɛ ka kalan min di o ye kalan jumɛn de ye olu fɛnɛ kɛtɔ k'o ɲɛfɔ olu fɛnɛ tilara dɔw kɛra sunnamɔgɔw ye dɔw kɛra shi'amɔgɔw ye o shi'amɔgɔw fɛnɛ shi'aya yɛrɛ fɛnɛ n'o ye kira somɔgɔya ye o fɛnɛ ye jumɛn de ye olu fɛnɛ nana fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ ka taa kɛ bolofara baden ye donc i b'a ye k'a fɔ kerecɛnw fɛnɛ olu minnu ko a kumana mɛ k'a ka kuma ye bibulu ye dɔ nana o bibulu in kalan o taara kɛ orthodoxe ye dɔ fɛnɛ ye bibulu kelen in kalan o taara kɛ katoliki ye o bibulu kelen in fɛnɛ dɔ y'o kalan o taara kɛ protestant ye dɔw taara fɛnɛ kɛ témoin de Jéhovah ye dɔw taara kɛ adventiste ye k'a sɔrɔ aw minnu ko k'a kumana a ka kuma yɛrɛ ɲɛfɔtɔ aw tilara n'i ye golofindenw fɛnɛ ɲininka a bɛ kɛ olu kɔnɔ k'a fɔ ko olu bɛ fakɔrɔw ka sira kan mɛ walasa an ka tiɲɛ fɔ k'a sabu kɛ tiɲɛ n'i y'a ye tiɲɛ ye jogini kɛ dɔrɔn a ye maa dimi dɔrɔn a fɔcogo de ma ɲɛ walasa an ka tiɲɛ fɔ a fɔcogo ɲuman na golofindenw fɛnɛ tɛ u fakɔrɔw ka sira kan golofindenw bɛ u fa kuraw de ka sira kan k'a sabu kɛ jumɛn ye k'a sabu kɛ golofinden Mali kɔnɔ yan nɔ i bɛ taa sɔrɔ i ye golofindenya ta o kuma la maakɔrɔba minnu bolo silamɛya kalan dɔw ye u dɛn k'u sɛlɛkun ka don u ka faamuya kɔnɔ a b'o cogo la fɛnɛ n'i ye golofindenya fɛnɛ ta o kuma la Mali yɔrɔ foyi tɛ yen ko golofinden dɔ bɛ se k'a fɔ ko golofindenya in an fa kɔrɔw olu ka taasira senuma a jɛlen pas k'a sɔrɔ buruburu t'a la nɔgɔ t'a la k'a bɛ ka ɲɛfɔ k'a bɛ ka waleya o kuma la dugu dɔ kɔnɔ k'a sɔrɔ a gɛrɛgɛrɛ don silamɛya kerecɛnya kalan foyi ma i sɔlɔ k'i yɔlɔ ka don a kɔnɔ o dugu tɛ Mali fan si fɛ yan nɔ
donc golofindenya sira fakɔrɔ sira a yɛlɛmaw donna kɔnɔ a nɔɔni ne yɛlɛmanen kamitiw fɛnɛ nana o de sɔrɔ u nana sɔrɔ a ji duruna a ji ta cogo la donc o la i b'a ye k'a fɔ kamiti tɛ fakɔrɔw ka sira sɔrɔ cogo foyi t'u bolo a tɛ se ka sɔrɔ k'a sabu kɛ ale yɔrɔ ka jan ka tɛmɛ hali silamɛya sira kan a yɔrɔ ka jan ka tɛmɛ hali kerecɛnya sira kan o la ne bɛ min ye o de ye k'a fɔ an bɛ se ka fɛn min yɔrɔ dɔn dɔrɔn o ye kojugu ka dabila mɔgɔ faga jɛnɛya suɲɛni ngalontigɛ tɔɲɔni namara yɛrɛ bonya kɔniya mɔgɔ bila ɲɔgɔnna yɛrɛ fusaya ni tɔw ye o n'a ɲɔgɔn jogo bɛ an bɛ se ka bɛn olu dɔrɔn de kan kamitiw ni silamɛw ni kerecɛnw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu de kan nka an tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kuma la minnu nana u ta in gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ bɛɛ ye tiɲɛtala ye golofidenw ye tiɲɛtalaw de ye silamɛw tiɲɛtalaw de ye wa fɛnɛ a b'o cogo la kamitiw fɛnɛ ye tiɲɛtalaw de ye bɔn ne ɲɛ bɛ ko in na fɛnɛ cogo min na bi bi in na o de ye kamitiw mɔgɔ makundenw b'u la cɛkɔrɔba kamitiw dɔw bɛ yen u tɛ rezo kan u tɛ wajuli kɛ u tɛ foyi kɛ u bɛ kamitiya kan kosɛbɛ kosɛbɛ o silamɛw fɛnɛ bɛ yen u tɛ rezo kan u tɛ ɲɛfɔli kɛ u tɛ sɛbɛnni kɛ u tɛ wajuli kɛ o kerecɛnw fɛnɛ bɛ yen donc minnu bɛ tɛri kan ka silamɛya ɲɛfɔ kɛlɛkɛlaw b'u la minnu fɛnɛ bɛ tɛri kan ka kerecɛnya ɲɛfɔ kɛlɛkɛlaw b'u la minnu fɛnɛ bɛ tɛri kan ka kamitiya ɲɛfɔ tasarana b'u la minnu u tɛ kɛlɛ kɛ nka u b'u tasara bon tasarabaliya dun fɛnɛ filɛ nin ye o bɛ kamiti dɔw la donc vraiment k'a fɔ ko ni n jiginna ka bɔ nin kan ko n tɛna dɔ fara ɲinini kan aw ye n bilasira min kan n t'o fɔ n bɛna dɔ fara ɲinini kan mais toujours kɔni n bɛ min kan o de ye siraw bɛɛ lajɛlen nɔgɔra nin waati laban in na a gɛrɛgɛrɛ tɛ se ka dɔn tuguni n bɛ kuma bila yan fɔlɔ sani n ka kuma sɔrɔ tuguni. Karamɔgɔ ne tun bɛ fɛ ka dɔɔnin fɔ. Cɛ filɛ ne ti mɔgɔ bonya. I bɛna mɔgɔ ka Tɔn de bɛ salamu aleykum na an kunna depuis de. Faut respecter les gens. Karamɔgɔ dugukolo ta n'a ye ne tilara an bɛ kuma de kɛ. Han? Jɔn de yɛlɛnna sisan nɔ ka na y'i jɔ an kunna a ko salamu aleykum de. Kamasegu de don i ka lase kɛ Kamasegu de don. N'an ka najigi fɔlɔ bɔ tu descends de là. I b'a ne se ala i b'a fɔ ala kɛlɛ ye. An ye kamitiw de bɛna yɛlɛ an ka panel sanfɛ sɔgɔmada joona in na salamu aleykum o tɛ foutaise ya. Sala tomato ɲɔgɔn an ka sira b'o la on s'en fout de ça. Karamɔgɔ Musa k'i fo i ka faamuyali ninnu n'i ka walawalaliw la k'a fɔ karamɔgɔ Musa siga foyi t'a la bɛn de ka di e ye maaya de ka di e ye quoi siga foyi t'o la i ka kuma cogo b'a yira i bɛ kuma ni bonya ani hɔrɔnya ye quoi mais karamɔgɔ Musa f'i k'a faamu de ko e filɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye e ka maaya côté de bɛ ka kuma quoi diinɛ tɛ se ka nin si ɲɛfɔ i n'a fɔ i ye mun fɔ k'a fɔ ko ka jɛnɛyaw dabila silamɛya ni kerecɛnya ni kamitiya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o sira de kan ni juguya ni fɛnw bon ne b'a fɔ hali bi défaut b'o kuma la dɔɔni quoi ka d'a kan anw ni silamɛw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ la pourquoi parce que n'anw ko jɛnɛya man ɲi depuis diinɛ ma n'anw fɛ yen jɛnɛya tun ye maloyala ko ye suɲɛli tun ye maloyala ko ye nkalontigɛ tun ye maloyala ko ye o tun anw fɛ yen o bɛɛ tun ye maloyala ko ye mais silamɛya kɔnɔ silamɛya y'a jira k'a fɔ k'i bɛ se ka da n'i ka jɔnmuso ye quoi jɔnmuso hakɛ t'o la i ka muso 4 kɔfɛ ko i ka jɔnmuso hali ni 50 don hali ni 1000 don ko hakɛ t'o la i bɛ se ka da n'olu ye ka sɔrɔ furu t'i n'olu cɛ karamɔgɔ n ko jɛnɛya de ka da ni muso ye muso min t'i furumuso ye e mana jɔnmuso 100 fara ɲɔgɔn kan ka olu minɛ ka da n'olu ye anw yɛrɛ fɛ yen nɔ fɔlɔ an ko nin bɛɛ ye nin ye ko maa man fisa ni maa ye ko i ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to yen k'i ka dɔn mun ka gɛlɛn a bɛɛ la dɛ k'i ka dɔn k'i bɛ yen ko wa ko maa wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen quoi i kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi bon silamɛw dun religieux ko k'olu kelen de bɛ yen n'i t'olu ka sira kan dɔrɔn i ye païen
ou bien ye kafiri donc dekun bo yoro la kosobe donc o de kama ko dine yɛrɛ de ni maya tita quoi karamɔgɔ Musa fo e ko de famu quoi e be fɛ ka maya kɛ an sɔnna maya kadi e maya yɛrɛ de be jeli la mais e b'a dɔn cɔ e n'aw ni ɲɔgɔn cɛ ko dinɛ ani maya k'u ti taa ni ɲɔgɔn ye cogo si ka da ka dinɛ ko n'i ma sɔn ale ta ma dɔrɔn e ma lankolon de ye e ma nɔgɔlen de ye e yɛrɛ e ni maa man ka jɛ ɲɔgɔnya kɛ a b'u ka gafew bɛɛ kɔnɔ n'i ye silamɛya gafe ta a b'a kɔnɔ k'a fɔ ko e kana jɛ ɲɔgɔnya kɛ ni kafiri ye quoi hali i fa i ba i kɔrɔ i dɔgɔ n'olu ye kafiriya de suganti ni silamɛya ye k'i n'olu kana jɛ ɲɔgɔnya kɛ donc k'a f'i ɲɛna dɔrɔn dinɛ ni maya tagali ɲɔgɔn fɛ a bɛ gɛlɛya dɔɔni donc i kɔni tiɲɛ na bi i yɛlɛnna an ka panel k'a diyara an ye i ka vidéo la i bɛ ɲinini kɛ kosɛbɛ i bɛ kuma caman fɔ a caman ye tiɲɛ hali bi an kɔni b'a f'i ye i ka continuer k'i ka vidéo kɛ i ka golofinya i k'o sankɔrɔta hali bi i ka ɲinini kɛ quoi bon dinɛ kɔni sira kan moi je pense que i bɛ dinɛ in dɔn mais émotion b'i kan dɔɔni quoi ka da kan i bɛ ka dinɛ i bɛ ka a lajɛ ni ɲɛ mun ye i bɛ bɔ o ɲɛ kɔnɔ k'i bila neutralité sira kan n'i yɛrɛ kɛ neutre ye dɔrɔn i bɛ caman faamu quoi mais n'i y'a lajɛ ni chrétienya ɲɛ ye k'a lajɛ ni silamɛya ɲɛ ye karamɔgɔ a tiɲɛ dɔw bɛ yen nɔ tiɲɛ dɔw b'a kɔnɔ o fɔli bɛ gɛlɛya i bolo dɔɔni ka da kan e bɛ fɛ ka kamitiya ni chrétienya ani silamɛya k'olu sanga ɲɔgɔn ma i b'a dɔn o yɔrɔ la dɔrɔn k'a fɔ ko spiritualité ani foi n'o ye danaya ye olu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye quoi ni foi n'o ye danaya ye n'o fanga bonyana fɛn o fɛn kɔnɔ a bɛ kɛ degun belebeleba ye karamɔgɔ Musa an b'i fo kosɛbɛ ka bɔ kuma kɔnɔ kuma ɲɛna il faut le karamɔgɔ ka hotep Isa Karago i bɛ yan an ka kuma di mɔgɔkura ninnu ma olu fana ka u ka folo kɛ a bɛna jɛlen fɔlen don OTEP respect ka bɔ dugukolo min ye salamalekun bila i dimine o kɔrɔ quoi a bɛna jɛlen fɔlen don i n'a fɔ Dan Sira bɔra ka kuma min fɔ anw bɛnbaw kuma n'u yɛrɛ de u yɛrɛ i y'a faamu bon u yɛrɛ i n'a fɔ a ye kuma ban quoi Dan Sira bɔra ka kuma min fɔ a ye kuma bɛɛ ban kɛ di lamɛnnikɛlaw ma quoi vraiment ne ani Bala yɛrɛ ye kuma min fɔ vraiment émotion dɔɔni bɛ Bala kan quoi ya anw ye an bɛnbaw kɛ kuma kura minnu da an'u kɛ kɛwale kura minnu min da anw y'a sɔrɔ jogo ɲuman de b'o kɔnɔ ya mais o ye kɔrɔmanw da ye wa o tɛ kɔrɔmanw da ye mais anw kɔni y'a sɔrɔ o ka ɲi ka tɛmɛ diinɛ kan bɛɛ o de kosɔn anw baara quoi i y'a faamu a bɛɛ lajɛlen folen don mañana ok i folo do Isa Karago kuma ɲɛna i dan sogo ni ko mais respect i bɛ yan OTEP aw bɛɛ bɛ hakɛ to quoi anw tɛ se kuma la c'est ma première fois ka me yɛrɛ patron ka live kan quoi mais je suis abonné à tout le monde mais sinon ni live le mais urin live yele mais shikata ye kuma dɔ fɔ sisan olu kosɔn n yɛrɛla ka tiɲɛ di a ka kuma ma quoi vous m'excusez ne tɛ se ka kuma na ni ma français bila la quoi shikata ye kuma dɔ ye fɔ ko à l'Occident i bɛ bɛɛ ye a ka culture bonyana moi je suis aux États-Unis Amérique ka bon ne bɛ yɔrɔ nin na ne bɛ état fitinin dɔ de la an ka état bɛɛ sigilen bɛ université kelen de ma université nin tɔgɔ le Yale bɛɛ bɛ se ka taper YALE an ka état business sigilen bɛɛ bɛ a bɛɛ sigilen bɛɛ bɛ université nin dɔrɔn pe le ma
Mais Shikata est comment de fort. Il y a la drone les. Ça vaut au moins 6 mois. Moi, il reste toujours en bas. N'a bonne bébé là, à la main. Quand je vais dormir, bon, le live, ma live là, il dort avec ça, il me réveille avec ça. Mais elle a dit la vérité. Ne aye, ne ko watina. Chinois nana au cas que c'était quel jour là même. Oui, au cas démission là-bas, oui, au cas fini traditionnel don. Collabore nene koro. Les enfants de 9 ans, 10 ans, 11 ans. Oui, au cas là-bas, bon non, qu'on l'a dokenement ka fotota toute nue avec les habits traditionnels. Dans tant de fraîcheur là. Donc, il y a la drone les Katiandi, Shikataka, Mamakwa. Mais on ne bat pas en tala. Moi, ici, Kamiti. Mais moi, je ne sais pas parler de ce comment quoi. Nous, il y a la drone Katiandi, Shikataka, Kumalema, Kuma Jigla, mais muté. Ok, Kramogo, il faut le respect de l'humanité, il faut le. Soyez là, eh bien. Oui, bonjour, bonjour. Mais la Jika placé de mon roman. Bonjour, bonjour. Monsieur Kakuma. Voilà, bonjour, que m'blega mogo fangata, ambe jamaka chan, il faut le know. Ne me faut, ne me fait qu'à douane quoi. Tu veux placer de mon roman. Ne me fait qu'à douane quoi. Qu'à douane ko ko mogo kana agalla da korokia de ko walma douane ko golofia ko ni ko iba ke ko jomi bal. Ko walma douane wulla ga ta jon kama ko kibe ibemba wala da koroke ko jongo ko agana ke. Ne me fait ko ni dongo. La reine, la reine DSC, eh bien, la reine. Parce que ne me fait qu'à don, mon go kibi fara ibemba wala da korosui. Ko douane wulla mali kono walma tiyango da. Ebe fugo de don akramo. Oh, ko douane wulla dongele kafo ko ni go ki. Ça veut dire que elle tiga dîner dongwa, et tiga dîner dongwa, ne viga dîner de baga mou fa ti les réseaux sans fa ka fo mo kemene ko klo. Parce que ne ga dîner madre ga ta mo bugo mali kono ko igana ki be par exemple ki te dîner la walma karamo anga kumani hakili ye quoi e ga dîner te mali ye quoi ama construire mali la malien on ba ke chugo anga famu no auta te dîner ye quoi mu sebeni no ambe sebeni de kala. Parce que ne y'i sigi sisan k'a fɔ k'e b'a kɛ i ka yecogo la Burkina bɛ u k'a kɛ u b'a kɛ u ka yecogo la mun mana sɛbɛnni kalan k'a pratiquer aw b'a fɔ k'o ye kafiri ye i n'a fɔ minnu bɛ nord la sisan nɔ olu ye sɛbɛn de kalan k'a pratiquer aw b'olu kɛ kafiri ye parce que aw bɛ ka mun kɛ mais ni m'i jɔ n ka kuma a bɛ gɛlɛya dɔɔni dɛ échange bɛ gɛlɛya quoi aw bɛ ka mun kɛ nin ye aw tɛ ka gafe kalan k'a sɛbɛn aw b'aw sigi dɔrɔn mun ka d'aw ye k'o kɛ k'aw ye silamɛ ye. Mais mɔgɔ minnu mana gafe kalan mun sɛbɛnnen bɛ gafe kɔnɔ k'o pratiquer aw b'olu traiter k'olu kɛ kafiri ye problème y'o de ye o e ka diinɛ e ka gafe kɔnɔ a sɛbɛnnen bɛ e ka gafe de kɔnɔ ko kafiri kan ka kɛlɛ yɛrɛ de kafiri yɛrɛ de kan ka kɛlɛ quoi bon karamɔgɔ e bɛ se k'o wuli yan a sɛbɛnnen filɛ karamɔgɔ e k'a kalan i k'a kɛlɛ i k'a sugu fɔ an ye kɛ surakaw ba kɛlɛ togo ka kɛlɛli ye min ye ni kafiri kana jɛ diinɛ bato ayi kɛlɛli ye mun ye karamɔgɔ o tuma Badara Aliou ka muru a dira a ma de k'a kana mɔgɔw karise yan Musa karamɔgɔ mɔgɔw bonya sa ko ka fagali de kɛ fagali de kɔrɔ kɛlɛ ko ka fagali kɛ a bɛ suratu tawba kɔnɔ suratu 9 verset 5 ko tuer les ko k'u faga e bɛna fɔ an ɲɛna ko kɛlɛli kɔrɔ ko k'a tigi karise mais karamɔgɔ an ka ɲɔgɔn bonya ni dinɛ ko i ma ni silamɛ n'a fɔra e ɲɛna ni Putin ko ko taara mɔgɔw kɛlɛ Ukraine a taara u karise de ya kɛlɛ kɔrɔ
dina ka kɛlɛ bɛ kɛ ni pamuru ye e mana pamuru di mɔgɔ ma k'a ka taa kɛlɛ kɛ n'a ye mɔgɔ faga e b'a fɔ a ɲɛna ko non ne y'a f'i ɲɛna de k'i ka taga pamuru ye i ka taga u karise ni pamuru ye c'est pas comme ça karamɔgɔ an bɛɛ ye mɔgɔ hakilima de ye diinɛ ye mun kɛ an bɛɛ b'a kalama a b'i ka kuranɛ de kɔnɔ a kuranɛ haya de don e tɛ se k'a wuli ne tɛ se k'a wuli suratu tawuba haya 29 k'i ka maaw faga ko maa min ma da ala la maa min ma da kira la maa min ma da don laban na ko maa min tɛ ka silamɛya diinɛ kɛ k'aw k'u faga de aw y'u sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ mais ne bɛ fɛ diɲɛ to yen sa an bɛ gafe kɔnɔ ayisa an ka bɛ mun bɛ kuranɛ kɔnɔ an kan b'o de ma an kan ta aw ma sa aw yɛrɛ de bɛ k'aw yɛrɛ impliqué a la aw ko tɛ o mun sɛbɛnnen bɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ problème ba anw ni kuranɛ kɔnɔ kuma in de cɛ sinon e tɛ silamɛya dɔn quoi e t'a ɲɛdɔn awɔ chrétien fana ko ka taa mɔgɔ faga bien sûr karamɔgɔ chrétien ko ka mɔgɔ faga kɛ an bɛ chrétien contre la kɛ chrétien ye karamɔgɔ na mais ça c'est-à-dire ni tɛ fɛn dɔn ni nana i bɛ mɔgɔw lamɛn de quoi toi e tɛ diinɛ dɔn i t'a historique dɔn mais e bɛ fɛ ka débat kɛ ni nana i bɛ lamɛnni de kɛ e t'a dɔn toi tu connais pas chrétien ye fagali min kɛ hali silamɛw ma kɛ ka histoire lajɛ dɔrɔn quoi chrétien ye fagali min kɛ hali silamɛw ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ mɔgɔ ko dugukolo bɛ ka munumunu a tɔgɔ ko Galileo ye mɔgɔ mun a ye ko dugukolo bɛ ka munumunu l'église u y'a minɛ k'a kunkolo tigɛ parce que ce qu'il disait c'était contraire à l'église c'était contraire à la Bible i y'a faamu wa donc n'i tagara Matthieu kɔnɔ Matthieu 10 chapitre 34 ka taa 37 la i b'a ye Matthieu 10 ka chapitre k'a daminɛ Matthieu 10 34 ka taa 37 la mun sɛbɛnnen bɛ yen nɔ fɛn bɛ kuranɛ ni fɛn bɛ Bible ni Torah kɔnɔ hali u ka jugu ni kuranɛ ta ye. Qu'est-ce que tu nous racontes? Ok, mais c'est qu'il y répond ça. Soyala, arrête. Soyons sérieux quoi. Non, tu sommes comment non, mais ebe kuma ebe ka kuma il répond mais ebe ne répond ni munye te kuranɛ fɔ ebe ne répond ni akilina de mais an makote akilina na quoi an ko de kuma ni kuranɛ kɔnɔ la de an makote parce que ne akilina ta tɛ bɛn ma ok bon ayi bɛɛ akilina ta tɛ diinɛ ye diinɛ tɛ hakilina ye quoi non, tu ne fais pas la tout Amara. Amara de bon, tu dégages de là. Non, ni bise kane bali qui dégage, on verra. Il dit qu'il n'est pas né. Ame kuma la beka kuma nga kuma dukuma. Aye, nous, c'est pas la peine quoi. Ebina ete dîner do, ite couronné don. Couronné haya be affiché, tu sais quoi kala. Ibe kla ki kanto ama ngotuku, ko ibise ka reponinga. Ebe reponinga ete reponinga couronné kono. Ita ke Bible kono. Ebi kunjandron ka kuma. Ebe exemple ta an bemba ou quoi an bemba ou ya a fo yoro djuma ki ka moko faga moko muni te sira kelinga an bemba ou ya fo yoro djuma ki ka slame ou koni yu soro ki ku faga an bemba ou ya fo yoro djuma na ka fo koni moko muni ti ki ka contre son atika sane son ki ko faga I au ya memi an bemba ou ma de ka fo ko ka dankari ke moko ka mayala ko ka daka ka ne te sira kelinga ate gafe shikono. Ibita depuis Égypte antique, les lois de la mate, itaye gafe kono golofinga gafe kono. Ko kika ma fara ko mamuni te sira kilinga. Ate, ko mamune ka idéologie te kilinga ate no quoi. Gafe te ki ba kalanka Bible mo fara la ni dina gafe te. Et bien jo 1 2 3 mbise qui répond. Toi tu réponds pas dans le Coran, tu connais pas le Coran, tu connais pas ta religion et tu es là seulement à nous raconter des bêtises. À un moment donné, il faut qu'on se respecte. Karamɔgɔ ka to ɲina aw fɛ quoi n bolo bɛ dugu la aw folen non c'est bon dugukolo a kɛcogo ɲɛna quoi parce que ni yɛrɛ cɛkɔrɔba c'est il est ignorant quoi e de bɛ se ka ne jɔ cogo de maliyɛn den tɔ ko ko diinɛ ye jɔn faga e san 10 faso yɛrɛ cilen don diinɛ fɛ e b'i sigi i bɛ la ka ne jɔ k'e bɛ nin kuma fɔ mɔgɔw ɲɛna quoi karamɔgɔ Tunga i folen don i bɛ se k'i ka laseli kɛ. Cɛ karamɔgɔ aw bɛɛ lajɛlen folen don aw ni ta aw ni sisi aw ni goni depuis sɔgɔmada an bɛ k'aw lamɛn vraiment débat taga cogo ka ɲi yɛrɛ de ne wulila dɔrɔn même pas 1 minute n y'a ye ko vraiment nin layiwu ye u b'a tɔ bɛ diɲɛ quoi donc ni layiwu lancé directement i b'a faamuya pour que an bɛ se ka archive dɔ sɔrɔ plus tard an bɛ se ka lamɛn cogoya min na i b'a dɔn karamɔgɔ donna débat kɔnɔna na parce que karamɔgɔkɛ tun bɛ ka nin question poser depuis duguma a bɛ c'est-à-dire u bɛ manamana kumaw de fɔ mɔgɔw ye ka na fɔ mɔgɔw ye ko silamɛya ye jɔn de bali k'a ta kɛ
aw fugarden ninnu se de t'aw ye o ne si tun bɛ aw ye aw tun bɛ bɛɛ faga mali la fɛn fɛn tɛ silamɛ ye mais se de t'a ye fɔlɔ aw ka kɔrɔdɔ kɔnɔ a sɛbɛnnen b'a kɔnɔ ko mɔgɔ mɔgɔ ko n'i ko i tɛ silamɛya la k'i tigi ka kan kelen de aw bɛ tila ka na fɔ aw ma ko silamɛya ye jɔn de bali e kuma e tɛ kuranna dɔn wa n ko nin de bɛ digi mɔgɔw la quoi mais ni fo a b'a pan ka yɛlɛ i n'a fɔ ale de ye dɔnnikɛla ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan quoi ko aw min bɛ kuma la ko silamɛya y'aw bali ka mun de kɛ mais karamɔgɔ est ce que i ka gafe kala ka ɲa han est ce que i gafe kala ka ɲa non vraiment laisse tomber quoi au delà ni yɛlɛ tɔla dɔrɔn ye kuranna aya ye fichier il m'a faamuya parce que c'est quelque chose il fallait répondre avec les versets du Coran quoi donc karamɔgɔ k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen fɔlɔ de DS Amon dans sera il fɔlen don Madaski il fɔlen don ale ni karamɔgɔ Bɛnbakɛ ale ni karamɔgɔ Dugukolo ale ni Musa yɛrɛ mɛnna yan Musa i fɔlen don i ka maɲumanya la vraiment i bɛ ka faamuyali kɛ ça c'est très important quoi c'est l'essentiel ya donc i b'a ye yan anw bɛ kuma n'anw bɛ kuma an bɛ kuma ni gafe de ye quoi anw bɛ kuma ni silamɛw ka gafe de ye on raconte pas de bêtises quoi an bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ sɛbɛnnen de b'aw ka gafe in kɔnɔ i m'a faamuya donc karamɔgɔ aw bɛɛ lajɛlen fɔlɔ o tɛ ko tɛ karamɔgɔ la yɛrɛ DS voilà n bɛna fɔ ne kuma dɔ bɛ fɛ ka fɔ Musa ɲɛna i ka o lase après an bɛ kuma de Seku ma ka mathematique bɔra ka yɔrɔ min walawala sisan nɔ ko in bɛɛ bɛ tourner la o de nɔfɛ ça veut dire que ko min yɛrɛ bɛ yen ko hakili ka kan ka baara kɛ a kan kosɛbɛ kosɛbɛ kuranɛ in nana de ko ala donc olu fɛ danbaga de don danbaga dun n'i ye jateminɛ kɛ a ka diɲɛ kan n'i ye diɲɛ filɛ i bɛ taa sɔrɔ nɛɛma bɛ yen o kuma ye tiɲɛ de ye o ye nɛɛmaw bɛ yen ala ka dan n'i ye namasanin kelen ta k'a wɔrɔn k'a don i da kɔnɔ e ma sukaro k'a la i ma tobi i ma matière foyi kɛ k'a lamaga mais i nana sɔrɔ diya b'a la fɛn min y'o kɛ o ye hinɛ dan de ye o tigi bɛ hinɛ kojugu kojugu donc n'o ye danbaga de ye anw sɔnn'o ma o ye danbaga ka baara ye mais ni livre in kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ kuma la yan ani mɔgɔ min ye namasa dilan n tɛ taga yɔrɔ jan na dɛ namasanin kelen pe mɔgɔ min ye nɛɛma kɛ namasa la ani kumakan min bɛ nin livre kɔnɔ quoi olu tɛ se ka kɛ mɔgɔ kelenw de ye quoi fo k'u bɔ golofin bɛɛ de ɲɛ o de tɛ tiɲɛ ye mɛnɛ masa min ye diɲɛ dan o kumakan tɛ nin kuranɛ kɔnɔ kuma in ye fɛn min filɛ kuranɛ in kɔnɔ anw yɛrɛ benbaw an kana taa hali Egypte an ka dan Manden olu ma sɔn nin ma quoi olu ma baara kɛ ni nin ye donc n'olu ma baara kɛ ni nin ye an tɛ se ka nin minɛ ka baara kɛ n'a ye nin yera min a yera arabuw de fɛ yen n'i ye arabuw lajɛ u donna dugu o dugu kɔnɔ u ni panpuru donna n bɛ dan Algérie kɔrɔ a ma hali mɛn kosɛbɛ kosɛbɛ a tɛ san 30 bɔ u san 20 Algérie salafisiw donna u ye mɔgɔw kan tigɛ k'u faga misiriw kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'olu bɛ silamɛya de nɔfɛ donc nin mana kɛ silamɛya min ye nin ye arabuw ka taabolo de ye arabuw donna dugu o dugu la u y'a bɛɛ conquis ni silamɛya tɔgɔ ye mais a bɛɛ kɛra avec npanmuru à la main et Coran à l'autre main ninnu de bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye donc ninnu ye système de ye mara u bɛ se ka diɲɛ mara cogo min ka k'u sago ye tubabuw fana b'o bolo kelen de kan olu fana b'a fɛ ka diɲɛ mara olu b'a dugujukɔrɔ nafolow ani a tɔnɔma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bon arabuw kɔni b'a fɛ ka mɔgɔw yɛrɛ de réduit en esclavage arabuya tɛ taa esclavage kɔ donc tongo ma anw finmanw kɛ u ka jɔn ye olu tɛ lafiya quoi nin ye fɛn de ye an ka bɔ nin kɔnɔ quoi an ka miiri an yɛrɛ ma an ka sigi an ka mɔgɔkɔrɔbaw la jan'u tun ka kɛ silamɛ ye u tun bɛ cogo min dɛ an k'a lajɛ k'o de établi sisan minɛ a ma perdu Musa ko k'a yɔrɔ ka jan a man jan pour que a ka segin ka na an bɛ se k'a kɛ a bɛ segin ka na an bɛnbaw ye wale ɲumanw ni jugu ɲumanw ni ɲuman kɛ ka juguman to k'a dɔn k'i bɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ i bɛ maa wɛrɛ dama tɛ dɛ ko fɛn wɛrɛw bɛɛ yiriw bɛɛ biganw bɛɛ kɔnɔw bɛɛ dugukolo bɛɛ fiɲɛ bɛɛ san bɛɛ bonya ka da nin bɛɛ kan donc o kɔrɔ i b'i yɛrɛ bonya e kelen dans la nature tu fais partie de toute la nature aw bɛɛ de ye kelen ye i t'a fɛ min ka k'i yɛrɛ la i kana kɛ nature la ni y'anw bɛnbaw ka taabolo ye anw bɛ k'o de ta ka na n'a ye bi k'a yira an badenw na an ka segin o ma an ka bɔ tubabu jɔnya la an ka bɔ arabu jɔnya kɔnɔ
manipulation de do kata ka anw sɛgɛrɛ sɛbɛn min filɛ nin ye nin kan ka jeni de bɛ bɔ kuma kɔnɔ kɔ a kana janya aw bɛɛ folen don musa hali bi ɲinini kɛ i yɛrɛ la o de ka ɲi i folenba don folero la yɛrɛ ni segu ɲangate musa e kuma fɛ ka dɔ fɔ a sinon an mana kuma de wala awɔ ni mɔgɔ dɔ bɛ kuma dɔ tigi ma fɔlɔ n'o tigi tilala n bɛ fɛ ka silamɛya fili dɔ fɛnɛ fɔ quoi o ko sebo an bɛ tila ka segin ma sisan segu ɲangate i folen no marakaw ɲɔgɔnna siron da banna i folen no segu ɲangate i tɛ yan karamɔgɔw aw folen don aw hotep manden folikan saba k'an ni sɔgɔma k'an k'an sɔn ɲɔgɔn ye k'an ni tile k'an k'an tile ɲɔgɔn ye k'an ni su k'an ka ɲɔgɔn sutura nin folikan in farafinna danbe a y'an hakili jigin na kosɛbɛ folikan foyi ta ale bɔ an bɛ min fɔ karamɔgɔw ye bi nin diinɛ in dɛ i hakili jagabɔ dɔrɔn kana taa kalan yɛrɛ kɛ diinɛ in kɔnɔ quoi k'i hakili jagabɔ kalankɛlaw bɛ min fɔ i ye quoi u ko i ye ko lakumu diinikumu waliya diini a kuma banna ye diinɛ kuma banna ye n'i y'o ta dɔrɔn diinɛ kuma banna i bɛ taa ɲɛfɛ a fɔra i ye tugun ko na min ma sɔn nin diinɛ in ma ko k'o faga hakili ma k'i hakili jagabɔ ya badi ko ni min fana ma sɔn ko k'o faga nin kuma fila u bɛ ɲɔgɔn ta wa ayi u tɛ ɲɔgɔn ta hakili ma fɛ ne ko an dara de ko kana balo an ma da ko ka bato kɛ ba diinɛ in kɔnɔ a bɛ yen de k'aw ma da foyi kama ko fo bato dɔrɔn n'a sɔrɔ k'an dalen bato dɔrɔn de kama tuma dɔ la anw tɛ ɲɔgɔn faga bato in kama o tun bɛ na anw ma de mɛ balo nin dɛ an bɛɛ bɛ kɛ ka balo in de ɲɛɲini den b'a ba kɔnɔ waati min na a balolen tun don n'a bɔra o kɔnɔ ka na dugukolo sanfɛ waati min na a bɛ kule n'u ma sin don a da a yɛrɛ b'a bolo digi a da kɔnɔ a bɛ fɛ ka balo de diinɛ sigilen don fɛn dɔ k'a bɛ yira i la k'i kalan na k'i bugɔ ka tila k'i fa fana dɛ ba n y'a ye denmisɛnninw tira f'u sara diinɛ dɔnni nɔfɛ mɛ ka balo cogo ɲɛɲini dɛ tuma dɔ la dɔ fana bɛ fɛ ka balo ɲɛɲini a bɛ se ka mɔgɔ faga balo nɔfɛ karamɔgɔ ninnu diinɛ in dɛ an ta tɛ diinɛ in a tɛ foyi ɲɛ golofin ye an ka segin ka balo cogo ɲɛɲini tuma dɔ la u y'an minɛ koyi u y'an jɔnya hali bi an b'o jɔnya kɔnɔ n'a fɔra i ye bi k'i ka banabaatɔ ɲini mɔgɔ min bɛ diinɛ kɔnɔ ale ye banabaatɔ de ye mɛ kuma in fɔcogo ta i b'a bila minɛnjugu kɔnɔ ayi hakili bana de ko don diinɛ bɛ mɔgɔ hakili de bana i yɛrɛ b'a kɔnɔ a finnen don dɛ i ɲɛ b'a la k'a finnen i b'a fɔ ko nin jɛlen de don basi ba sɛbɛnnen de don ka di e ma ni e tora o kɔnɔ hakili min dira e yɛrɛ ma o tɛna se ka baara kɛ tugun quoi donc nin diinɛ in an ka fɛɛrɛ kɛ golofinw mun y'a to kanu bɔra anw golofinw ni ɲɔgɔn cɛ mun y'a to anw tɛ ɲɔgɔn minɛ e ye kirecɛn ye ne ye silamɛ ye nin ye bolisɔnna ye an tɛna se ka bɛn cogo si de la ba silamɛya yɛrɛ nana n'o ye fɔlɔ ala o min aw ko min ye danbaga ye ka sɔrɔ o tɛ aw de y'a bila o minɛn kɔnɔ ale b'a yɛrɛ e la yɔrɔ min na dɛ ko e fa min ye e ba furu ka foro wabɔ ka sɛnɛ kɛ bɛɛ balo n'o kɔnɔ waati min na dɛ e yɛrɛ wulila ka taa kalan kɛ dɛ diinɛ bɛna fɔ ye k'o fa in dɛ k'i kana lanaya ta ko k'o sɛgɛrɛ tuma dɔ la ni e ye silamɛkɛ ye muso i bɛ muso furu de la e fa in tɛ se ka t'i muso ɲini ba i ka lanaya t'i n'a cɛ aw tɛ diinɛ kelen na tuma dɔ la an b'a fɔ ko ala in yɛrɛ nana balimaya tiɲɛ anw fɛ yen an taara furuw fana kɔnɔ a y'o lakale cogo min na ni e bɔra i muso fɛ yen n'i taara yɔrɔ wɛrɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛna kalo 3 kɛ i tɛ se i yɛrɛ kɔrɔ i bɛ contrat ni filmɛ i ni muso dɔ cɛ karamɔgɔw ninnu tun ye maloya ko de ye anw fɛ yen nin diinɛ nin t'anw ta ye golofinw a ye sigi an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ an yɛrɛ ye golofu kamitu tɛ foyi la ni laseli tɛ ka laseli kɛ dɔrɔn fɛn min dogolen tun don san 1446 ka na o ɲɛfɔ golofinw ye alimami minnu taara kalan kɛ n'u yɛrɛ y'a dɔn ko tunya tɛ dɛ ka tila k'u biri a kan ka balo a kan
o kosɔn n b'a f'i ye n ko an nana balo de kama an mana bato kama bato tɛ don mɔgɔ si la ka na mɛ balo bɛ don i la ka na pour que i tun bɛ balo de la ba kɔnɔ i bɔr'o la yɔrɔ min na i nan'i sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan i kulela minnu bɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko n'an ma sin donni dannen a bɛ kasi min na a tɛ n'a dabila koyi sin bɛ don i da n'i y'i fa waati min na i bɛ sunɔgɔ siga foyi t'o la n'i y'o dumu fana i bɛ tila ka taa bɔ karamɔgɔ an bɛ kuma surunya yan kuma man di da kelen na an b'aw fo aw minnu nana ka na anw bɔ jahanama k'an don jahanama na an yɛrɛ sigilen ɲɛna da la ka sɔrɔ perefu foyi t'a la aw de nana ka n'an kisi o ma ka arijɛnɛ ta gumasi an ye ka sɔrɔ an yɛrɛ bɛ fɛn minnu kan k'u dun dugukolo in sanfɛ ka balo la dɛ i tɛ se ka foyi fɔ arijɛnɛ in kɔnɔ min tɛ an fɛ dugukolo in kɔnɔ ko muso 70 olu b'an fɛ yan yiriden fɛn fɛn a tɛ se ka fɔ arijɛnɛ kɔnɔ ko min tɛ dugukolo in sanfɛ yan kamitiw aw folen don dan tɛ aw la koyi aw ka baara fana taacogo ka ɲi kosɛbɛ ni golofin ye aw faamuya dɔrɔn baara in bɛ nɔgɔya golofin na a k'a dɔn ko u y'an ka dugukolo minɛna u y'an bɛnbaw minɛ Maroko tun y'an ta ye Algérie tun y'an ta ye Libi tun y'an ta ye mais Mauritanie ta kɛra kɔsa in na jɛmanw hali u bɛ Mali la yen nɔ mɔgɔ 15 mais tuma dɔ la an bɛ k'an sigi anw bɛ kɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa tɔgɔma don dɔ la u bɛna anw fana ka jamana in minɛna n'o ye ba Maliba ye mais tuma dɔ la dɔw b'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ cogo si la a bɛ kɛ baara ninnu bɛ kɛ sanjanw de kɔnɔ karamɔgɔw folen don an bɛ kuma surunya yan an b'a fɔ a ye n ko hotep karamɔgɔ ba yi folen na kuma i ka micro minɛ fɔlɔ ni nana panel sanfɛ an bɛna motion mais bon i ka kuma daminɛ après an bɛna kuma di dɔ ma après kuma bɛ segin i ma parce que ni nana i ka micro minɛ fɔlɔ de an karamɔgɔ kuma quoi ba i jɔ fɔlɔ an bɛna le i ma pardon an bɛna le i jɔ fɔlɔ i ka micro minɛ Musa i tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɛngɛ i b'o ɲɛnabɔ fɔlɔ après karamɔgɔ bɛ bon après an bɛ kuma di cɛ ma Voilà, sisan ne tun bɛ fɛ de ka i n'a fɔ karamɔgɔ dugukolo ye fɛn dɔ fɔ silamɛkɛ dɔ ye a y'a yira k'a fɔ n'i bɛ na ni silamɛya tɔgɔ ye nin kɛnɛ in kan i bɛ na ni sɛbɛnfɛnw de ye o yɔrɔ in de diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc fɛn dɔ bɛ sɛbɛnfɛn kɔnɔ ne tun b'a fɛ ka o yɔrɔ de ɲɛfɔ walasa ni komi bi kɔni waati janyana don n'a nataw la ni a fana bɛ se ka yira silamɛ minnu bɛ don k'a fɔ ko defo foyi tɛ kuranɛ hadisa kɔnɔ walasa a ka yir'u la u fana ka se ka kuma a kan u k'a dɔn k'a fɔ ko defo bɛ a kɔnɔ quoi hadisa livuruba dɔ bɛ yen ko Sahihu Muslim a hadisa nimero 1637 o hadisa in b'a fɔ ko silamɛya diinɛ kira Muhamadu waati min na a ka saya bana yɛrɛ nana a ma a banabaatɔ a jɛɲɔgɔn ninnu olu sigilen bɛ a kɛrɛfɛ a ko olu ma a ye na ni fɛn dɔ ye n ka sɛbɛnni kɛ ka di aw ma n bɛna fɛn min sɛbɛn ka di aw ma hali ne kira salen kɔfɛ aw tɛna fili tuguni o kɛlen o la dɔw ko k'u bɛ taa fɛn dɔ ta ka na d'a ma a ka sɛbɛnni kɛ minnu b'a fɛ ka taa fɛn ta ka na dɔw fana ye olu kunbɛn ko ayi aw kana taa foyi ta ka na di kira ma a ka sɛbɛnni foyi kɛ kuranɛ bɛ yan o b'an bɔ kira ka bana de digilen bɛ a la o kɛlen u tora ka ɲɔgɔn sama hey kira de y'a fɔ k'u kana ni sɛbɛnnikɛ fɛn ye hey hali ni kira y'a fɔ aw kana kɛ parce que kira man kɛnɛ de u ye ɲɔgɔn sama u ka kumaw tara ɲɔgɔn kan min kɛ kira yɛrɛ ye a f'u ɲɛna ko bɔn a ye taa ka bɔ ne kɔrɔ hali ne ma sa fɔlɔ aw bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o kɛlen cɛ kelen b'u la o y'i kanto ko tiɲɛ yɛrɛ la bɔnɛ foyi tɛ yen bɔnɛ min ka bon ka tɛmɛ bɔnɛ kan bɔnɛ min ye an bali an ka se ka sɛbɛnfɛn dɔ sɔrɔ kira bɛna min sɛbɛn an ye walasa hali ni a sara a salen kɔfɛ an kana fili tuguni donc nin b'a yira k'a fɔ kira sara k'a sɔrɔ a ka kan ka fɛn dɔ di silamɛw ma o fɛn in
o kuma la o bɛ kɛ sababu ye u tɛ fili nka o fɛn in ma sɛbɛn ne ka ɲininkali min bɔra nin yɔrɔ in na ka an to kalan na ne ko karamɔgɔ ninnu ma e ye kira de ye san 23 de dir'i ma k'i ka silamɛya diinɛ lase mun de kosɔn i bɛ fɛn dɔ mara f'i sa waati k'i b'o su an na donc ni silamɛ min nana live wɛrɛ kɔfɛ ni komi live ye dɔ kɛ a ka di ne ye aw ka nin question fana d'u ma walasa u k'u yɛrɛ expliquer quoi parce que fɛn dɔ bɛ aw la o ka di ne fana ye n'o de ye ka mɔgɔw bila a k'a yɛrɛ ɲɛfɔ donc n bɛ kuma ɲɔngiri nin yɔrɔ in na karamɔgɔ kuma ɲana ka ɲininkali dɔɔni tɛngu k'a fara i ka ɲininkali kan a ye san 23 de dira a ma karamɔgɔ k'ale cira diɲɛ bɛɛ ma a sera jɔnni fɛ yen karamɔgɔ o ye ne ka question ye quoi ala y'i ci k'i ci diɲɛ bɛɛ ma ka san 23 d'i ma i kɛra kira i san 40 ka sa i san 63 san 23 min dir'i ma k'e ci diɲɛ bɛɛ ma k'i ka ci fɔ diɲɛ bɛɛ ye ne ka question ye mun ye o a sera jɔnni de fɛ yen o ye ne ka question ye quoi n'a sera yɔrɔ min na karamɔgɔ n'i bɛ se k'o walawala an ye yani a ka dernière minute kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ sɛbɛnni kɛ an ka sɛbɛnni yɛrɛ to yen est ce que ale cira san 23 kɔnɔ est ce que a sera mɔgɔ dɔ fɛ yen wa ni san 23 kɔnɔ donc o tun ye ne ka question ye quoi k'a tɛngu i la karamɔgɔ karamɔgɔ Musa yali kira a sera mɔgɔ dɔ fɛ yen wa a ka san 23 in kɔnɔ o ci kɔnɔ i komi a cira diɲɛ bɛɛ ma est ce que a sera yɔrɔ dɔ la a sera dɔw fɛ yen wa peuple wɛrɛ fɛ yen mun t'a ale ka peuple ye quoi awɔ o yɔrɔ in na tiɲɛ yɛrɛ la kira a ma se mɔgɔ wɛrɛw fɛ yen a ye a ka kiraya kɛ Maka ani Madina ninnu kɔnɔ ka silamɛya ɲɛfɔ mais hadisa ninnu i komi u bɛ ɲɔgɔn kɔkɔrɔma don u bɛ na ni hadisa dɔ ye hadisa in b'a fɔ ko al-ulama'u dɔnnibagaw warathatul anbiya olu ye nabi ɲumanw tiɲɛ tabagaw ye u b'o de kɛ ka yira k'a fɔ diinɛ carina ni dɔnnibagaw ye u ye min tiɲɛ ta nabi ɲumanw fɛ ani i ye kuranɛ aya min fɔ ale t'a fɔ ale b'a yira de k'a fɔ ko kira kɔni cira mɔgɔw bɛɛ ma kuranɛ aya in b'o fɔ mais hadisa b'a yira de k'a fɔ dɔnnibagaw ye karamɔgɔw tiɲɛ tabagaw ye n t'a dɔn ni o jaabi bɛ se ka i ka ɲininkali ɲɛnabɔ ka ɲɛ awɔ mais o jɛlen no dɔnnibagaw ye nabi ɲumanw tiɲɛ tabagaw ye o bɛ se ka kɛ mais est ce que mɔgɔ min cira san 23 kɔnɔ ale ma se mɔgɔ si fɛ yen nɔ ko ala y'ale ci bɛɛ ma est ce que ala y'a ci bɛɛ ma o est ce que ala y'a ci kun mun na a y'a kun a sera k'a kɛ wa ka sa a dan na wa ala y'a ci objectif mun kama quoi est ce que objectif ye a atteindre wala ne yɛrɛ kɔni ne Musa Dɛmu kɔni ne ka kira tɛ ne dalen t'a la ok jaabi ɲɛna parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ tɛ se ka da nin kira la cogo si la quoi parce que n'i ko ko Musa n'i ko ne y'i ci ne ye e ci se kɔnkɔn tigi ye ne de ye ala ye ne ye e ci diɲɛ bɛɛ ma Musa e ka san 23 kɛ ka temps sɔrɔ ka musoko kɛ ka muso furu 1 fila 3 4 ka temps sɔrɔ k'o bɛɛ kɛ ka temps sɔrɔ k'i da don musoko ko kuma la k'i da don denko ko kuma la k'i da don jɔnko kuma la ka jɔnw mara e nin bɛɛ kɛ mais e ma se mɔgɔ si fɛ yen a ma se peuple si fɛ yen nɔ k'e cira diɲɛ bɛɛ ma fiɲɛ b'o o yɔrɔnin na dɔɔni quoi i komi donc mɔgɔw ka ko in lajɛ ni hakili ye dɔrɔn quoi e tɛ se ka ci diɲɛ bɛɛ ma e ma se mɔgɔ si den kelen fɛ yen nɔ donc ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o don man di ne kunkolo la o ye réponse fila b'o la soit ala mun y'i ci se kun t'o ye ou bien bon ne bɛ se ka kuma sɔrɔ karamɔgɔ amina ma calmer karamɔgɔ ya madame bon donc Burama d'accord bon question min bɛ ne bolo quoi yan'an k'an ka temps perdu
silamɛya ye tiɲɛ o silamɛya tɛ tiɲɛ o chrétien ye tiɲɛ o chrétien tɛ tiɲɛ o an t'a ɲini an bɛ se ka sanfɛta sɔrɔ cogo min an k'o ɲɛɲini sanfɛta sira e k'o sira yira n na sisan quoi comme e yɛrɛ ye farafin dɔ ye e k'o sira yira n na quoi voilà sanfɛta sira ye min ye ne bolo quoi sanfɛta sira ye min ye ne bolo c'est à dire adamaden karamɔgɔ Baleski aw kulo tɛ foyi de balola la ka ban a k'a n'i pere balola voilà k'i fɔ yɛlɛ sanfɛ dɔɔnin c'est à dire n'i balola k'i nana dugukolo kɔ kan k'i yɛrɛ sɔrɔ dugukolo kɔ kan i jija i ka ko dɔ de kɛ min bɛ se ka lakari hali n'i bɛ nkalon de tigɛ ka mɔgɔw sama ka tugu i yɛrɛ kɔ i jija i ko de kɛ quoi mais min sera ka mɔgɔ dɔw mobiliser n'a ka tiɲɛ ye ou bien a ka nkalon ye k'u tugu a yɛrɛ kɔ e k'olu to yen e fɛnɛ k'a essayer de ka se ka mɔgɔ sɔrɔ quoi o tugu i yɛrɛ kɔ e k'o kɛlɛli to yen bani i ka ko dɔ ɲɛɲini c'est à dire o ye ka question fɔlɔ ye non bon i jɔ yen fɔlɔ i jɔ yen fɔlɔ sa i jɔ yen fɔlɔ i b'a dɔn ko in n'i y'a ye diɲɛlatigɛ ma daminɛ bi quoi wa a ti ban bi fana n'i y'a ye bi an bɛ ni sama samali min na dɛ yanni an bɛ fɔlɔ sa e ka ne lamɛn ni n bɛ ka kuma i fɛ ne ye san 10 de kɛ Egypte non mais ça n'i bɛ se ka kuma n'i bɛ se ka mɔgɔ Madeski ka micro minɛ e ko ni dɔ nana n'a ka nkalon ye ka n'o dabiri anw da la an k'an yɛrɛ to o nkalon kɔnɔ anw kana ɲini k'an yɛrɛ bɔ o nkalon na si i y'o de yira parce que i ko n'u nana n'u ka nkalon ye k'u sera ka diɲɛ mara n'a ye n'a mɛ i ka kuma fɔ mɔgɔ min sɔgɔsɔ dɛ i da de i ko k'u nana u n'u ka nkalon nalen don o walima tiɲɛ de don o an k'olu to yen dɛ an ka wuli an ka ɲɛtaga ɲini olu de nana ka na dabiri anw da la san joli anw dalen sigilen bɛɛ k'anw tɛ diɲɛ ɲini dɛ k'anw ka diɲɛ to yen k'anw ka miiri lahara ma k'anw ka miiri kaburu ma k'anw kana diɲɛ jate ko diɲɛ tɛ foyi ye u nana o fɔ anw ɲɛna bi anw nana bɔ a kalama k'o ye nkalon de ye an ka tila tuguni k'an yɛrɛ to o ko kɔnɔ k'an kana mɔgɔ si ladɔnniya n'o ye ko ninnu nana nkalon tigɛ ka biri anw da la an ka yɛrɛ to bolo k'an ka wuli ka an bɛ ɲɛtaga jumɛn sɔrɔ anw hakili bɛ jahanama la anw hakili bɛ kaburu mɛlɛkɛw la anw hakili bɛ a tɔgɔ ye di paradis min tɛ tiɲɛ ye gulɔ bɛ gulɔ miyɔrɔ la sunkurun tigɛyɔrɔ la o paradis nɔgɔlen k'an ka miiri t'o la non on va réveiller les gens an t'o paradis nɔgɔlen fɛ an karamɔgɔ n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ nɛgɛ ka mɔgɔ lasɔrɔ k'i hakilila d'a ma o tɛ kɛ ni violence ye quoi o tɛ kɛ ni violence ye an karamɔgɔ an bolo yan wa an karamɔgɔ i bɛ ka kuma muru ye kemiti dɔ bolo wa muru ye kemiti dɔ bolo ayisa i ka ne ka kuma lamɛn bani mais kana fɔ ko kana violence ko kuma fɔ anw ɲɛna dɛ d'abord fɔlɔ an ye balima de ye ka sɔrɔ jinɛ tɛ fɔlɔ karamɔgɔkɛ bɔbɔ t'an bolo yan ka d'i ma dɛ bɔbɔ t'an bolo n'i bɛ dege de nɔfɛ i b'a yɔrɔ wɛrɛ bɔbɔ foyi tɛ t'an bolo an tɛ dege da yan anw bɛ tiɲɛ ko de la n'a ma diya i ye o y'i ka problème ye karamɔgɔ ne ma fɔ n ko kamitiya ti tiɲɛ ye ne ma fɔ n ko kamitiya n ko tiɲɛ don mais n'a b'a taabolo fɛnɛ na a y'a jija kɔni a ka ko dɔ sigi sen kan min bɛ se ka an fɛnɛ hɛrɛ lase an ma quoi k'a sɔrɔ a ma kɛ ni karisa ye san 200 kɛ ka nkalon tigɛ a ye san 1000 kɛ ka nkalon tigɛ a ye laisse ça an bɛ développer cogo di pour que k'an ka n'an tilala ɲɛfɔli la ni jama kununa ka bɛn n'an ɲɛ kɛ an bɛ développement daminɛ mais pour le moment jahanama ni arijinɛ in dɛ o de tɛ cɛ ye minɛ an bɛ yan o de kama minɛ ka mɔgɔw la kuma on est là pour ça donc ni mɔgɔw wulila kɛ waati bɛ k'u ta ye u bɛ baara kɛ e filɛ ka kuma réseau min sanfɛ o tigi ma miiri jahanama ni arijinɛ la ka réseau in créer o a ye réseau in anw tulo tɛ la fɔlɔ i kumakan fɛrɛ k'i kumakan la yɛlɛ quoi anw tulo t'i la tu parles en bas n ko e bɛ ka kuma mɔgɔ minnu ka réseau kan n'o ye an filɛ tiktok min kan ka live kɛ o ma miiri jahanama ni arijinɛ na koyi u ye baara de kɛ tiktok kan pour que mɔgɔ bɛ se ka ale ka olu ye arijinɛ ni jahanama de kɛlɛ fɔlɔ i jɔ i ba i jɔ olu y'u ka dugudenw siniwaw tɛ wa olu y'u ka dugudenw minɛ k'u fara ɲɔgɔn kan k'u sen bɔ diinɛ ko la k'u kolo u yɛrɛ la ka bɛn n'u ka taabolo ye k'u ka kɔrɔlenw ta an'u ka tradition coutume ka sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye ka ɲinini kɛ ka sɔrɔli kɛ an fana b'o de nɔfɛ minɛ
an b'an ka mɔgɔw de ɲinina ka fara ɲɔgɔn kan k'an bɔ arabuw bolo k'an bɔ tubabuw bolo donc ka na an yɛrɛ ɲini fɔlɔ k'an yɛrɛ dɔn après de ce simaya de ka gɛlɛn i folen don hakili la faamuya dɔɔni kan ka sɔrɔ parce que n'o de f'i ye n ko ne ye san 10 de kɛ Egypte bon farafinna jamana caman bɛ yen ka daminɛ Éthiopie ninnu na ka jigin ka na Sahel kɔnɔ n ye yɔrɔ caman kɛ a la c'est-à-dire anw yɛrɛ ka ko in ye baarakɛbaliya de ye parce que ne yɛrɛ ye jamana fɛn fɛn kɛ i tɛ nin kuma ninnu ye a jamana si la ni Mali tɛ donc ne yɛrɛ y'a Mali de wulila ka bɛn n'a ye bi ko nin de ye sɔnni ye ŋɔni ye anw sen na bi anw ka misiriw kɔnɔ juma o juma i jɔba in e k'i jɔba in nin kuma in min daminɛna yɔrɔ jumɛn na a daminɛna kabi sɔgɔma joona fɛ à 5 heures du matin ou 6 heures du matin i b'i ɲɛ yɛlɛ radio Mali bɛ mun k'a la a bɛ wajilu de k'a la juma o juma wajilu de bɛ par-ci par-là a bɛ kasɛtiw bɛɛ kɔnɔ a bɛ feere fan bɛɛ fɛ a livre bɛ ka feere an ka denmisɛnninw bɛ minɛ ka t'u don kalansow kɔnɔ k'u bugɔ k'u jagoya u ka langue dɔ fɔ u ma lamɔni kan min ye u kɔ bɛɛ bɛ tigɛ ça nous a traumatisé tu peux pas renier cela an karamɔgɔ motion s'il te plaît il faut essayer de comprendre non karamɔgɔ i jɔ sa a ka tila kuma la fɔlɔ quoi des abord continue i ka tila k'a ɲɛfɔ a ye c'est à dire que ka taa kuranna kalan kɛ ka taa madrasa kalan kɛ a bɛ nafa jumɛn de se Mali ma c'est à dire que u yɛrɛ b'a fɔ depuis san joli silamɛya bɛ Mali la a sera ka aw lase yɔrɔ jumɛn na ni fɛn jumɛn ye fɛn min tun t'an bolo ka ɲɛ a nana ni ɲɛta c'est à dire que a y'a bila ɲɛfɛ cogo di a k'o ɲɛfɔ a ye dɔrɔn a banna donc dan sira i ka micro dayɛlɛ i ka tɛmɛ n'a ye vraiment i bɛ o de fɔ an ɲɛna quoi an denw minɛna k'u don madarasa kalan na yɔliyɔli ni maɲumako la gerebunpalan b'u bolo u bɛ yala la minnu sera ka ɲɛ sɔrɔ olu filɛ arnaque la dɔw filɛ nin ye bi misiri kɔnɔ u sigilen bɛ ka mɔgɔw ka dɔrɔmɛ 30 ba kɔnɔ ka se ka fɛn k'u yɛrɛ y'a la a ye mun ɲa Mali ye e b'a fɔ bi k'anw bɛ wuli k'anw bɛ se ka fɛn jumɛn kɛ fɛn jumɛn ye anw bɛ se ka mun kɛ mun ye n'anw ma mɔgɔw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la bi anw de bɛ yan o kama mɛnɛ n'an bɛɛ lajɛlen kununa kɛ an bɛ taa sira min fɛ i bɛna ye minnu bɛ avion dilan olu b'u yɛrɛ sɔrɔ minnu bɛ mobili dilan olu b'u yɛrɛ sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ hali fusée dilan ka taa fo sanfɛ o bɛɛ bɛ n'a yɛrɛ sɔrɔ mais an minɛlen don ni fɛn min ye fo k'o de bɔ yen an sigi kun y'o de ye donc a ye nafa min ɲa Mali ye k'i ka bɔ n'o yɔrɔ ye k'o fɔ an ɲɛna k'a ta kunun ma ka se bi ma kuranɛ ye mun ɲa anw ye merci beaucoup i ka kuma diyara n ye toujours ne bɛ kuma min fɔ je pense que n ka hakilila ma faamuya kosɛbɛ quoi ne k'i ma sisan donc an bɛ n ko de kalan bon moi personnellement je maîtrise pas trop de ngo n tɛ ngo dɔn kosɛbɛ mais ne yɛrɛ de b'a fɛ c'est à dire n'i ye ngo kalan par exemple n'i ye ngo kalan pour ka kɛ savant ye ka fɛn dɔ sigi sen kan k'a fɔ bon ngo karamɔgɔ dɔ filɛ nin ye a ye nin fɛn c'est à dire a ka ngo kalan na a sera ka nin matière ni nin matière fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ nin ye est ce que a faamuya que ça soit arme biologique dɔ de dilan ou bien arme chimique ainsi de suite etc quoi a ka fɛn dɔ dilan dɔrɔn k'o sigi sen kan i b'a dɔn mɔgɔw yɛrɛ bɛna tugu a kɔ k'a sɔrɔ hali i tɛ wele est ce que a faamuya mais mun y'an tugu nansara hakilila kɔ mun y'an tugu suraka hakilila kɔ parce que suraka ye kuma dɔ fɔ an y'o ye ka baara kɛ n'a ye o dɔw kɛra tiɲɛ ye tubabu ye kuma dɔ fɔ sɛbɛnni dɔ kɛ an ye baara kɛ n'o ye o kɛra tiɲɛ ye est ce que a faamuya k'a sɔrɔ a sɛbɛnni a bɛɛ fɔlɔ la anw de fɛ Egypte a fɛn o fɛn sigira sen kan a bɛɛ sigira sen kan anw de fɛ Egypte est ce que a faamuya i jɔ ba i jɔ i fɛn dɔ fɔ an kana tɛmɛ yen kan i ko nazara ye fɛn dɔ de sɛbɛn anw tugura o kɔ i ko arabuw nana fɛn dɔ de fɔ ko anw tugura olu kɔ ne bi e deli tubabu ni mun donna anw ka n'a ka bibili ye ani mun nana u ye mun kɛ anw na u yi nana an nɛgɛn de wa ou bien u nana an siri k'an kɛ jɔn ye k'an bagabaga ka dɔw sen tigɛ ka dɔw bolo tigɛ ka dɔw dabolow tigɛ ka taa Afiriki bɛɛ u ye mun k'an na jani u ka na ni u ka sɛbɛnfɛn ye fɔlɔ dɛsɛ an sɔgɔma an karamɔgɔ an ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ n yɛlɛnna n ko n bɛ foli bila n karamɔgɔw la karamɔgɔ dugukolo Seku Ɲagate ka fara Desamon mathématique an ka foli bɛ aw bɛɛ ye an karamɔgɔ Musa
an b'i fo kosɛbɛ n b'i ka video ye waati dɔ la an ka foli b'i ye an ka foli bi an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye dugukolo an bolo fila b'an kɔ ye an ka foli b'i ye kosɛbɛ kosɛbɛ des amon ni ka kuma Jalo i foli do k'i bolo kɔrɔta ale bɛ yɔrɔ min nɔfɛ a ma sumaya anw kɔ de quoi arabu fɔlɔ de y'anw kɛ jɔn ye u nana k'an traumatiser n'u tun y'an to an sugu ma kɛ wagadugu tun bɛ ɲɛfɛ o Egypte u donna an kan yen Egypte ninnu ye se sɔrɔ n'u ka sɛbɛnni ye i jɔ sa i jɔ ba ye olu ye sɛbɛnni min kɛ ka diɲɛ mara n'a ye o kɛra n'u ka hiéroglyphe méditerranée de ye mɔgɔ kun t'u kan o an karamɔgɔ a bɛ tugu dɔɔnin i jɔ sa an bɛna ɲɔgɔn sisan pardon micro minɛ i jɔ ba ye i ko tubabuw nana ni fɛn dɔ de ye k'an tugura a kɔ tubabuw nana o fɛn di anw ma cogo di ne y'i ɲininka o de la u nana d'an ma cogo di a kɛra diya kɔnɔ voilà min ye yani i ko question jaabi a jaabi ɲuman yɛrɛ de bɛ n bolo et puis a jaabi jɛlen bɛ n bolo hali n'i ma ne a fɔ ne k'i sɔnna ma kɔfɛ n'i taara i yɛrɛ lafiya i bɛ sɔn a ma i ka nin question jaabi bɛ n bolo mais n bɛna fɛn dɔ de f'i ye fɔlɔ n ye fɛn dɔ sɔrɔ Egypte ye parce que e ko tubabuw de nana ka na u ta fɛn an na yan farafinna kɔnɔ yan or que Egypte ne ye fɛn dɔ sɔrɔ Egypte ye i y'a mɛn a masakɛ fɛn fɛn tɛmɛna Egypte a bɛɛ tun ye golofinma ye masakɛ ne y'o fɛn sɔrɔ Egypte ye e k'o to yen sa e k'o to yen ba ye an tɛ Egypte koyi i ko farajɛw nana ni fɛn dɔ de ye ka di anw ma anw tugu maintenant i kana taa ne Egypte quoi si j'ai besoin de cela an bɛ taga yen mais ma se yen an bɛ yan de an bɛ yan de o ni tubabuw nana ni sɛbɛnfɛn min ye u nana n'a ye cogo di yala u nana ka anw to diya de la wa walima u nana bi anw kan de wa u y'a kɛ cogo di tubabu nana ye cogo di parce que tubabu nana ye ne y'appelle pour ka se ka o de y'a to diɲɛ yɛrɛ mara sisan ka taa bin mɔgɔw ka taa f'i ka nin diinɛ ko ye ka diinɛ d'u kunkolo la k'a f'u ye jahanama bɛ yen alijinɛ bɛ yen tubabuw de fara u ka kɛlɛbolo kan ka na anw minɛ dɔ i jɔ ye donc i ma kɛlɛbolo i m'a fɔ ko kɛlɛbolo wa i m'a fɔ kɛlɛbolo wa oui ka kɛ jɔn ye ka fɛn dɔ daga don i da la e bɔra Je sais bien un bâtiment, mais tu vas faire quoi? Là, on va poser des échafaudages. Pourquoi tu rigoles? Tu rigoles sur mon métier, mais toi tu